Shirfla Flebro ambe afo ka walmadon anyo do fo karo kari surafanato maladu ambe fasode ole ni kelen belbenka bi ma ba sabado ba ambolo ma do ole fanata jamana nkonya ma folo ojoy o Jibril Diallo ni ko Jibril Diallo il est expert géologue minier Jibril ni ti chanfole kana ni studio nkono fulka dmolibo ka nyesi Shirfla Flebro yara fo ka enfrefo ka Shirfla barakela bela jelen fo ka Malian bela jelen fo Mali ko ni Mali ko kan ka foli la se Ousmane Cherif Marana Idrama ka foli la se dama barakela ni sanu barakela ni du jugoro na folo ma barakela bela jele ne ra to la ni nga association to la ani voilà donc foli kanet men fa la sawma. Merci beaucoup Diallo. Donc nous temena gaboy amena Mamadou Koulibaly. Nigo Mamadou Koulibaly ni allé chanfole cassé ni studio kono wa amba do fana tena dans ni drama. Donc nigo Mamadou Koulibaly allé juriste consultant minier. Monsieur Koulibaly, folka du monde boulot kanyesi Shirfla Flebro. Travailler mais faut Shirfla mo fo nya ye ka fo émission chama beke pour impliquer à la pour que cassé ka kunafuni djelen di Malioma. Donc comme konnana a folie anga anga organisation ni no e groupement des professionnels du secteur minier oye jakuluye jakulu mu société munumbe exploitation ke société munumbe recherche ke no e ka sanu nyini société mununye société sous-traitante no wa krefe baraw ke ani artisanat minier donc olu ka jekulu mumbe non nous ube anyini ka secteur minier ka développer et olu be ke josenye mumba a permet administration abise ka aka barake société minière ka okumu konnana donc nebe yanno maka ka kuma olu de tola donc nous au membre doye. D'accord, merci beaucoup. Nous temena gaboy dron a donc donna wulidron abina malien be makumba alera à tout moment. Voilà, oui Modibo Mao Makalou, expert économiste. Magalou, vraiment, merci beaucoup. Né wolo wati, iba ko no ko té disponible. Faut le cadre bolbo kanya si Shirfla Flebro. Man la jemba ko na la me bako be fou ko bale man donc ko yere fou on be débat modéré là ani aw baraka ñogon ana ko promoteur Cherif Ousmane Madani Haidara et mais malien be fou ana voilà. Merci beaucoup notre maka boy Zanatigi Abouaka Traoré Enfré. Conservé. Faut le cadre bolbo kanya si Shirfla Flebro. Pour que la me folie bla en flebara bela jelemani watna maoma ni Shirfla télé kanam bi foki waleñman do ya fo chugam na karo kari donc du bla ka san la dawlié ni ansigle ka la dala clé wa fo bomna kana ablanta bla ya makala yadi bishi namna kuma femi ka oye kren yala ni jatemne ke kosadani na jamana nyama oye kren la ka benke seben fura dota seben fura metali ke mi sanu nafa sɔrɔ sira ka yakubaya cogoya min na ka jamana kɔnɔna na ka se ka sɛbɛn fura ta o ko lahalaw la sɛbɛn fura sugu jumɛn de don an da bɛna don o ko de la Mali ka nafa bɛna kɛ jumɛn ye jamana kɔnɔdenw ka nafa bɛna kɛ jumɛn ye sanubɔlaw yɛrɛ ka nafa bɛna kɛ jumɛn ye kɔlɔlɔ jumɛn b'a ko la an da bɛna don nin bɛɛ lajɛlen na ka walawala bi su in na jamana kɔnɔdenw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a cogoya min na. Ok Bokar kuma ɲɛna donc an y'o de fɔ Bishuna ni alama bashike fo sigilen bɛ ka Shirfla lajɛ aba kulumajɔ sabula an ye maa min wele kana ni kɛnɛ kan a dɔnnikɛlaw don o b'a dɔn o bɛn'o da don a la o ye mun faamu Mali sanuko ani fɛn bɛ yen u bɛna walawala bɛɛ bɛ se k'i ta tuma la donc an b'a daminɛ ni Jibril Diallo ye Jibril tiɲɛ don code minier français kan na bɛɛ b'i yɛrɛ sigi mun yɛrɛ don o walawala an ye n'o tɛmɛna ka bɔ yen an y'a ye o code minier ni a ye depuis 91 i y'a faamu donc 91 code minier ko bɛ senna a bɛ senna an bɔra ja fo code minier 4 donc bɛ taa 91 o bɛ yen an nana 2018 et 2019 o fana bɛ yen mɛ taa nana ye tuguni code minier 2023 a nafa yɛrɛ mun yɛrɛ nana nin yɛrɛ
D'accord, merci beaucoup. Merci beaucoup. Ni ce ka ɲininkali in na. Ɲininkali nafa ka bon kojugu. Code minier ye gafe de. Sariya gafe min b'a mɔgɔ yamaruya ka sanu ɲini Mali kɔnɔ. Sanu dɔrɔn tɛ, dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw k'o ɲini Mali kɔnɔ sariya kɔnɔna la. I tɛ se ka wuli yɛrɛ ma, ou bien société ka wuli a yɛrɛ ma k'a fɔ k'a bɛ taa dugukolo dɔ lajɛ k'a bɛ taa baara kɛ, o tɛ se ka kɛ. Donc sariya dɔw sigira k'a fɔ ni ma ɲɛ i bɛna baara kɛ ka dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ɲini, a ka kan bɛnkan dɔw bɛ yen o ka tɛmɛ ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ fɔ o ma ko code minier. Code minier fɔlɔ-fɔlɔ min sigira Mali la o kɛra 77. O wagati mine tun tɛ Mali bolo. De 77 Mali mine fɔlɔ nana sigi 85 kalanna. À l'époque Mali ni Russie de y'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. À l'époque URSS de tun bɛ yen, Union soviétique. Donc mine fɔlɔ nana créer a tun bɛ fɔ o ma ko Sogomorgue. Donc sariya gafe fɔlɔ min tun bɛ 77 ta majɛ caman b'a tun b'o kɔnɔ parce que Mali tun dɛginnen tɛ dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw bɔli la. Bon Ala nana kɛ de 85 ka na bila 90 la. Mali dugukolo jukɔrɔ nafolomafɛnw ɲinini fanga bonyana kosɛbɛ. Banque mondiale ye projet dɔ financé PNUD. A tun bɛ fɔ o ma Orbagoyi. Mɔgɔ min yɛrɛ tun b'a projet piloté Dr Madani Diallo n bɛ foli k'a ye. A delila ka tɛmɛ plateau in kan yan. Donc olu ka ɲininiw ye yɔrɔ caman yira k'a fɔ sanu bɛ yen. U ye yɔrɔ belebeleba fɔlɔ min découverte kɛ o kɛra Siama ye. Je crois que Kɔrɔ Magalou a même travaillé là-bas si je ne me trompe pas. Voilà, donc a bɛ caman kalama o la. Donc maintenant mine belebeleba fɔlɔ in sani a ka sigi a yirala k'a fɔ code minier min tun bɛ yen an k'a lajɛ an ka falenw don a kɔnɔ parce que Mali bɛ ka kɛ pays minier ye sisan. Donc code filanan nana kɛ 91 ka se ka yɛlɛmaw don a la. Sariya gafe minnu b'a to mɔgɔw bɛ se ka na an bɛ se ka dunanw bisimila u kana sanu ɲini ou bien dugu jukɔrɔ nafolomafɛn wɛrɛw ɲini an fɛ yan sariya kɔnɔna la. Donc maintenant Siama découverte kɛra Siama exploitation daminɛna 91-92 après Sadiola fana nana don en production en 94 ou 97. Donc maintenant 91 code minier fana dilanna mais majɛw tun b'a kɔnɔna la. Donc en continuant jusqu'en 99 code minier kura wɛrɛ nana dilan. Donc au bɛɛ la majɛw tun b'a kɔnɔ parce que Mali tun bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ kosɛbɛ dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw na. De 99 2012 code minier dɔ wɛrɛ nana dilan tuguni. Majɛw fana tun b'o kɔnɔna la. De 2012 maintenant à 2019 code minier nana falen tuguni. Mais 2019 code in na tiɲɛ na o kɛra code ye min birisi barasara kojugu, c'est-à-dire majɛ caman tun b'a kɔnɔ. An y'an sigi ka hakili jagabɔ kɛ k'a fɔ vraiment code in an k'a ɲini ni code in ka falen. An nana ye yɛrɛ code in 2019 code in assemblée yɛrɛ m'a voté. Code in n'a bɛ ta a bɛ tɛmɛ assemblée de fɛ ka fɔ a ma projet de loi. Assemblée mana voté donc maintenant on va bila ka taa président fɛ yen, président b'a promulguer. Mais maintenant le dernier code de 2019 an y'a ye k'a fɔ code in birisi barasara erreur tun ka ca kɔnɔ kojugu. Donc a sen fɛ IBK de y'a signé Ala ka hinɛ la. Donc par ordonnance donc a ma tɛmɛ assemblée yɛrɛ fɛ. Donc majɛ caman tun b'a kɔnɔ et puis an ka recherche na an ka enquête kɔnɔna la an nana ye ko code in yɛrɛ ma dilan hali Mali yɛrɛ la yan. Bon maintenant fermement n bɛ foli k'a président Sori Ibrahim Traoré. Olu ni an y'an hakili jagabɔ kɛ an ye émission caman kɛ ka recommandation kɛ k'a fɔ code in ka falen. O de senfɛ assise nana kɛ assise senfɛ an y'a laɲini k'a fɔ Mali problème bɛ Mali dugu jukɔrɔma fɛnw a défaut fɔlɔ-fɔlɔ code ye parce que faut ka code dilan min bɛ bɛn maliyɛnw yɛrɛ ka intérêt ma min bɛ se ka maliyɛnw ka intérêt défend cogo min na. Donc kuma in nana fɔ assise la kuma nana yɛlɛ fo sanfɛ. Code minier dɔrɔn tɛ an y'a ɲini k'a fɔ ka audit kɛ Mali dugu jukɔrɔ nafolomafɛnw est ce que a bɛ ka maliyɛnw nafa wa a bɛ ka bɔ sigida minnu na est ce que a bɛ k'u nafa. O de senfɛ a fɔra ko ka code in relecture kɛ défaut minnu b'a kɔnɔ k'olu bɔ a kɔnɔ. Donc relecture in de kɛra sisan k'a fɔ majɛ caman de tun b'a kɔnɔ ka essayer k'olu bɔ a kɔnɔ minnu bɛ se ka fara a kan k'olu fara a kan. Donc voilà un peu code nafa ye min ye. Mais maintenant code kɔnɔna fo an ka yɔrɔ dɔ fasiya mɔgɔw fana ye.
c'est-à-dire jamana yɛrɛ loi fɔlɔ dugukolo ye jamana de ta ye. Bon, il y a qui là kafo, amena sigi. D'accord. Voilà, amena kuma di parce que une question posée au na, il da doro au lac. Na to 600, amena turke, amena sigoro. Donc nambora Bokar, ni Djibril Diallo, ay mo famu, a o de nyefo. Ndambe bo Djibril là, amena Mamadou Koulibaly fanfin. Monsieur Koulibaly, o ningali kele ama tingula, e be se kamudo fo. Merci, monsieur Traoré. Code là, bon, peut-être mieux on doit corriger. Code follow in 70 d, 77 et 70 do. Donc effectivement, code 70 là, avec 91 là, mais avant le code bêta, il faut qu'on fasse une politique minière. Donc département mon sigle mais n'a be barake mine ka okumun konnana. Ali be gafé dogla, faut qu'on politique minière. Donc, il va faire qu'un code fallait, il va taw de folona. Au bon an, donc, à l'adje, on va faire un fallait à la, faire un béquet nafaye, jamanama. Donc, bara béquet nodi. Bon, donc, 91, au Takera. 91 là, où tu m'as mot de nini, mounou bessé kana bara ke mal parce que, sans nous, à nini, à kagele, bara de bala. Il y a warba de dola milliard chama. Ni bena kana a jo fana usine jo milliard chama do parce que ado adam na milliard kemena fugata se fo milliard keme flama. O musaka te amoloya. Donc en 91 code ke politique minière là donc il y a jetimina ka fo anka ka ke wala sa investisseur munu na folo bubulo société bulo de la ka ke ou charine do jien konnana olu kana pour que kunanga se ka baraka nyon fait. Donc, la politique, tout est pour qu'on casse le canal. On a, au il y avait la société de BHP, BHP Utah, donc première société minière, nous, au monde d'ailleurs, nous, on est privé là, au Kera Siamai. Donc, Siamai Bolé, donc Sadio là, nana Canada au camp. Donc, ensuite, Morila, Lulo, fait Yaté là, donc Lulo, donc, nous créera. Donc, société minière, bon, nous non, jamana worola. Donc, nous, réellement, warbu boulot, ou c'est qu'à dominer, amène la face sur la, ou l'unana. Donc, 99, on a canaillé, que politique minière, la menana, fallait un code minier état. Mais en beau basé mon camp, jamana ka soro fin. Jamana ka c'est qu'à fin chaman sur code minier là. Donc, on a disposition, nous, charia, c'est nous, bah, qu'on en a, ou le chaman fallait, pour que Jamana est cassé car n'a pas sur là. Au 99 taille. Maintenant, 2012, au Coco a Ankaka à la Jetubuni, parce que sans nous, Bob Karata, Chouamuna, en bas la Jet a cassé kake développement communautaire, c'est-à-dire ni sans nous bana c'est ça, parce que sans nous kaka sans nous d'état bibina, nos bana, John BC, c'est-à-dire matériel de fin du monde BC kaka en boulot, n'ambé tanu donc avec bon monoculture de l'or là, c'est-à-dire or kele, avec une kata fin or là, et communauté mounumbe non, ni olbe minou krefla au kase ka nafa soro. Et en limini datugura au kase kouireta. Donc au kera 2012 tala. Maintenant 2019 tala, au forako c'est ça, il faudrait qu'un ladje toujours politique minière là définie par ni obeke mine ka département Chara Blougne. Ko anga ladje akake gagnant beka dosrala. Donc au patina gagnant munu modifiera code mu modifiera c'est disposition modifiera code kono ou tara au tableau là. Mais c'est qu'à me faire de rectifier doni c'est vrai que au bas foko a forako code kera ko loite a ma passé assemblée là a passé assemblée là en réalité. Il y a texte bas là où l'Assemblée a voté. L'Assemblée a voté. Mais comme il s'agit d'une ordonnance, bon, peut-être là, ils appellent ça les lois d'habilitation. Donc, gouvernement, M. Kanyini, Assemblée fait. Donc, Mbe Sharia Bundota, donc, il me permet de koulouta. Mais, le gouvernement fait, obligé de l'Assemblée kata ratifier. N'a pas ratifié, problème bala. Donc, ni 2019 ni à Tarabel et bien fait mon fait
ordonnance là, gouvernement fait, mais assemblée au cas dernière session mon kera sani ibeka beta à Tarola. Où il y a Tarola, c'était dans le programme de session à Tarola. Donc, Kafoko Koni ma Tarola, non. Et Koni vraiment fin d'eau, aye charia sembe respecté, faut qu'on a se faux au ma. Abe, aye be respecté, faut qu'on soit en vrai, on est société mineure ou bien groupement, nous société mineure ou fond là, en retard depuis 2000 là, follow là, ni be code que on a ce qu'on appelle l'avant-projet. Avant-projet là, au bokeh, au ban bewele, société mineure ou tous ceux qui sont impliqués dans le secteur minier bewele, ambe atelier que baby ta foi là. Donc, on veut que nous avant projet là, on a un projet là. Alors, nous faut nous sera là qu'à toi non, nous m'abou non. Après, en classe nous kana aussi que au fana sération bêta. Maintenant, le projet. Donc, une fois que nous clôturons là, mille départements, allez mouchari là, allez bata, quand sur là qui niesi naie conseil des ministres là, pour que on l'occasion à approuver. Donc, 2019 ta là, impliquera là du début jusqu'à la fin. Maintenant, 2023, on m'a fait famille parce que 2023, ne ben d'adwa la cabinistan pour la simple raison que Kodou Montundo 2019 Bambulo, sans sabat. Mais mon frère, voilà c'est qu'à sans nous mini et qu'à c'est qu'à faut qu'il y ait sans nous soro, mais c'est qu'à exploiter. Faut sans qu'on entende des bédiments, sans qu'on entende. Au bon quoi là, à exploitation là. 100 ans d'ourou, 100 mougan, 100 bis, ça va donc de continuer. Mais 2019, Kera, société Djouma, nous avons convention signée ni façoye pour que Kassanou Nini, Kassé Kassanou Soro. Et société Djouma, nous avons convention signée pour que Kassé a exploité, c'est-à-dire aye mine jo, Kassoro, Kafoko, c'est ça, Amina Kanabara Damna. Pour la guerre, bon, donc il fait monter 2019. Et remarque là, au Lawaya Lila, et là, tu nous as en 2023. Bon, il y a un fois, Nanya Damna depuis 70. Il faut qu'on ait 2019, où Francho Beta, sans qu'on entende 100 ans. Mais Nita, sans Saba, sans Nana Yelemana. C'est que problème B. Fin chaman de fora. Mouyake a fora ko ka yelema donc oui donna charia bon qu'on pour que casser ka fo c'est ça ala ni yelema mais à tout le yelema jo c'est mon procédure mona aux procédures m'a respecté avec la kasoma aux procédures m'a respecté. OK, merci. Bakar ni fana Madou Koulibaly fana ka afana dadu voilà d'accord ami boy amina mo makalu fan fait modbo o yingali kelen e fana bɛ sigi bɛ kɛ fana lamɛn i bɛ se ka fana fɔ. D'accord, ne ni cɛ i ka ɲininkali la n bɛ se ka min fɔ an ka jamana kelen k'a ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ jamana ɲɛmaaw n'o ye Première République ye u ye gafe dɔ de bila sen kan u ye laɲinini kɛ san 5 kɔnɔ baara minnu bɛna lawaleya jamana kɔnɔ walasa jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na barisa an bɔra ani tubabu an bɛ tubabu ka mara kɔnɔ donc fɛn dɔw tun bɛ yen an tɛ se k'olu kɛ donc an kɛlen k'an ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ fo baara dɔw tun ka kɛ a bɛ fɔ o ma ko plan de développement économique et social plan quinquennal n y'a dɔn i ye de la ko mɛn o kɛra san 1961 ka taa san 1965 bon o de kɔnɔna la jamana ɲɛmaaw u y'a dɔn k'a fɔ ko jugu jukɔrɔ fɛn dɔw b'an ka jamana jukɔrɔ ko sisan jate kan ka minɛ o jugu jukɔrɔ fɛn ninnu bɛ ɲini cogoya min na donc recherche minière a bilala plan quinquennal kɔnɔ ale tun b'a kɔnɔ ani courant ji bɛ courant bɛ ji sɔrɔ cogoya min na n'a bɛ fɔ a ma ko hydroélectricité o baaraw ninnu tun kan ka lawaleya barisa ni courant t'i bara ni sira t'i bara ni minɛnw t'i bolo ka fɛnw yɛlɛma gɛlɛya bɛna don i kan donc o baara ninnu tun kan ka kɛ walasa jamana ka sɔrɔ
san kɔnɔ a ka se ka 100 sarala la a ka se ka yɛlɛ ni 8 ye donc san 1961 kɔnɔ san 1965 o ta tɛmɛnen sariya dɔ de taara mɛkalo tile 31 san 1963 ko dugu jukɔrɔ fɛn fɛn bɛ jamana jukɔrɔ a kɛra ɲinini ye o a kɛra labɔli ye o ko kalifalen bɛ société dɔ ma n'a bɛ fɔ a ma ko Sonarem 31 mai 1963 o de ye sariya fɔlɔ ye min taara jamana in kɔnɔ bon o kɔfɛ de fadenw nana Jibi ye min fɔ ani monsieur Kulubali ye min fɔ olu nana o kɔfɛ a fɔra ko kalanna Sojemorku o de tun ye jamana ka entreprise ye ni a tun bɛ sanu bɔ o kɛra première entreprise industrielle ye mais jamana ta tun don donc sanu tun bɛ bɔ yen mais a tilala ka bila kɛnyɛrɛyew ka bolo kan kɔfɛ o kɛra san 1985 ka taa san 1991 kɔnɔ o ta kɔfɛ bɛɛ b'a dɔn coup d'état kɛra o y'a sɔrɔ siyama baaraw tun bɛ sen na olu tun avancera kosɛbɛ donc o kɛlen kɔ a ɲɛfɔra cogoya min na an donna phase industrielle la unité industrielle ka sanu caman commencera ka bɔ dugu jukɔrɔ sariya ninnu n'a bɛ fɔ a ma code minier a kɛra loi ye a kɛra code minier ye bon a bɛ adapté de plus jamana ka sɔrɔ bɛ bonya plus jamana b'i yɛrɛ bɛn a ma barisa i b'a ɲini de fana parce que kɛnyɛrɛyew ka baara de ka ca la n y'a fɔ kabini Sojemor bɔra a la kɛnyɛrɛyew de ɲɛfɔra cogoya min na dugu jukɔrɔ fɛn i bɛ mɛn a ɲinini de la fɔlɔ mais an k'a ɲɛfɔ fana an ka sanu bɔyɔrɔ fɛn caman an yɛrɛ ka maliyɛnw de y'a ɲini fɔlɔ dɛ État minnu tun bɛ baara kɛ État bolo an ka jamana bolo olu de y'a baara cɛfanba kɛ bon mais baara in o ta a tɛ dan o ma n'a o kɛra fana fo nafolo de ka don a la k'a ɲini minɛnw ka san n'o kɛra ka tila k'a labɔ nkɔ tuguni o minɛnw o fana wari ka ca ne hakili b'a la ne tun bɛ Siyama san 1993 an tun bɛ ka bɔ phase 1 na ka taa phase 2 la phase 1 an tun bɛ dugu jukɔrɔ mètre 90 an ka taa mètre 120 donc mètre 120 kɔfɛ aw bɛ don dugu jukɔrɔ la n'a bɛ fɔ a ma ko mine souterraine nafoloba de bɛ don o la mais n'i tun ye Siyama lajɛ a tuma parce que ale de tun ka bon n'an ka sanu bɔyɔrɔ bɛɛ ye baara tun bɛ kɛ don bɛɛ wa baara tɛ jɔ équipe 3 de tun b'an bolo minnu bɛ baara kɛ l'heure 8 u b'a bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ mais phase 1 ka taa phase 2 la wari min tun kan ka don a la a tuma la san 1993 dollar million 80 n t'a dɔn a bɛ bɛn joli ma bibi in na mais wari caman tun don a tuma la ale ɲɔgɔn wari nafolo tun ma deli ka don kɛnyɛrɛyew fɛ jamana kɔnɔ Mali la a tuma la bon donc pour que k'a fɔ sanuko in a kan ka lajɛ diɲɛma jɔlen na a bɛ lajɛ ni fɛɛrɛ de ye parce que sanu n'a bɔra dugu jukɔrɔ ni min datuguna n'a sanu bɛɛ samana ka bɔ o y'a bannen mais sanu ye fɛn de ye a sɔrɔ man di n'i ye fɛn ta miliyari 1 dugukolo kan i bɛ sɔrɔ 3 dɔrɔn de ye sanu ye o caman de b'an fɛ yan a caman b'an fɛ yan mais an tɛ ka nafa bɛrɛ sɔrɔ a la mun na barisa hakili jagabɔw kɛcogo n'i nana ordonnance san 2019 a ɲɛfɔra yan fɛn ɲumanw tun b'a kɔnɔ dɛ mais a tacogo a taara dibi la ani kuma bɛrɛ ma k'a kan hali wasabulon na mankan kɛra a la minnu yɛrɛ tun bɛ fanga nɔfɛ olu yɛrɛ tun ma sɔn fɛn a kɛcogo de tun don quoi bon ani gɛlɛya dɔw donna la parce que mɔgɔw y'a fɔ ko fɛn caman baara in caman kɛra kɔfɛ donc il fallait que jamanadenw da ka don a la k'a lajɛ a nafa bɛ se ka se maliyɛnw fana ma cogoya min na n'o tɛ k'a fɔ ko a tun man ɲi o tɛ dɛ mais a kɛcogo fana tun b'a la donc o nana ni gɛlɛya dɔw y'a la minnu a fɔra ko ordonnance in tana 27 septembre kalo tile 27 san 2019
mais e b'a dɔn wasadenw y'u a approuvé don min 28 avril 2020 donc o kɔrɔ o kɔnɔna la gɛlɛya caman de donna la mais et puis information yɛrɛ tun tɛ circuler mɔgɔ caman t'a dɔn k'a fɔ ko wasadenw y'a délibéré k'a adopté le 28 avril 2020 mais a ratifié encore o y'a sɔrɔ mankan bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ caman ma bɔ a kalama fana loi de ratification taara le 11 mai 2020 o y'a sɔrɔ mankan wulilen bɛ jamana kɔnɔ bon je pense que o bɛɛ y'a to mɔgɔw sigara baara in na quoi mɔgɔw sigara baara in na k'a fɔ bon sisan an bɛ farancɛ fanga la an kan k'a lajɛ ka yɛlɛmaw bɛ don kow la cogoya min na jamana ka sɔrɔ bɛ don min na cogoya min na yɛlɛn cogoya min na jamanadenw ka sɔrɔ fana bɛ yɛlɛn cogo min na mais fɛn kelen don ne kɔni je pense que wajibi de don jamana ka to ka sariya in falen tuma ni tuma a man kan ka kɛ tuma bɛɛ dɛ barisa n'i bɛ mɔgɔw wele u kana wari camanba don i ka dugukolo jukɔrɔ fo faamuyali ka kɛ fɛnw bɛ kɛ cogoya min na i tɛ fɛnw girinya u ma i tɛ fɛnw kɛ dibidibi la u ma i n'u bɛ sigi de aw bɛ jɛ ka baara kɛ barisa mɔgɔ tɛ n'i ka nafolo l'argent n'aime pas le bruit l'argent n'aime pas le bruit l'argent n'aime pas l'opacité donc n'i bɛ fɛ investisseur mɔgɔw a kɛra maliyɛnw ye a kɛra jamana wɛrɛ mɔgɔw ye n'u bɛ fɛ u kana wari don baara la aw ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jamana kɔnɔ fo ko fɛnw ka kɛ tilennenya ni jɛlenya de la o de bɛ laɲini mais point de départ important c'est-à-dire ne yɛrɛ ɲɛna an selen tonne 50 ma o kɛra san 2000 ani 12 kɔdi falen n'o tuma de donc an sanu min tun bɛ bɔ dugu jukɔrɔ o tun ka ca kosɛbɛ a tun sera o niveau ma an tun ye sabanan de ye Afrique bɛɛ sanubɔ la donc il fallait que a tun falenw ka don a la bon sisan an bɛ fɔ 72 la donc il fallait que fo que falen ka don a la tuguni ani a nafa bɛ se jamana ma ani jamanadenw ma cogoya min na o ka se ka yɛlɛma. d'accord Boubacar n b'a yira fasoden na bɛɛ ye Jibiri lamɛn ka Mamadu Kulubali lamɛn ani Mao Magalu k'o fana lamɛn donc sisan an bɛ kuma di ma. ok n bɛna Jibiri Jalo fanfɛla n bɛ ɲininkali min kɛ i bɔra Mamadu Kulubali y'a fɔ a ka kuma kɔnɔna na ko ni san 2023 in ko kɔdi kura min taara sariyabu kura min taara donc ko a ma ta sira tilennen fɛ e yɛrɛ bolo donc ni a ma ɲɛ tali kɔ sira sugu jumɛn de kan ka ta min b'a to a kan ka ta surtout ni san 2023 in ta. d'accord sani ka taa yen a ye kuma dɔ fɔ n b'o la tile fana a ko i tɛ se ka sanu bɔ ni san 9 tɛ bon je crois que fili b'aw la o yɔrɔ la c'est-à-dire ni permis de recherche dir'i ma n'a y'i diya hali san 3 n'i ye sanu n'i b'a dɔn i bɛ se ka sanu bɔ permis de recherche in de bɛ yɛlɛma ka kɛ permis d'exploitation ye mais diyagoya tɛ ko f'i ka san 9 kɛ o kuma in fili b'o la mais ni san 9 sera k'a sɔrɔ i ma se ka yɔrɔ in yɛlɛma ka kɛ min ye jamana b'a minɛ la jamana bɛ yen yɔrɔ minɛ e la o kɔrɔ vraiment e sera i dan na mais n'a y'i diya hali san 3 kɔnɔna la ni e b'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ka dugukolo i bɛ se k'a yɔrɔ la baara i bɛ demande wɛrɛ de kɛ a fɔ ma permis d'exploitation a sugu 2 bɛ yen permis d'exploitation de petite mine permis d'exploitation de grande mine o procédure tɛ kelen ye voilà donc n tun bɛ fɛ k'o la clé filanan ye min ye c'est-à-dire kɔdi min nana en 91 a bɛnna ni Banque mondiale tun ye le plan d'ajustement structurel peut-être maaw bɛ caman kalama comme ale économiste ye o wagati farafin jamana caman tun tɛ se k'u ka fonctionnaires sara donc Banque mondiale ko ok jamana k'i sen bɔ dugu jukɔrɔ nafolomafɛn ɲinini a n'a bɔli la o k'aw to société privée bolo Banque mondiale ma dɔw ma tuguni tilala k'a fɔ ko jamana tɛ tɛmɛ 20% kan en participation o 20% in cɛburu la i b'o mɛn mɔgɔw da mais en réalité 10% de bɛ di jamana ma fu jamana bɛ 10% san de donc mɔgɔw b'a fɔ 20% mais a ma expliquer ka ɲɛ mɔgɔw ye donc maintenant ni n bɔr'o la bon n tun bɛ fɛ ka yɔrɔ min répond je crois que Mao répond c'est-à-dire 2019 ta in a taara dibi ni dibi la et puis erreur caman de b'a kɔnɔ on est des techniciens n'an ye fɛnw kalan an b'a dɔn peut-être lui il est juriste mais côté technique là o y'an ka domaine ye par exemple même la différence entre la petite mine et la grande mine ils avaient du mal à faire la différence yɔrɔ dɔ la o ko 200 000
tonnes de minerais par an. Il m'a dit que quantité sanu de déma mais si ta teneur est supérieure à 1 gramme, tu vas doubler les chiffres. Ça, c'est le côté technique de la chose. Juridique, ça, c'est les techniciens qui peuvent résoudre ce problème. Donc maintenant, il faut que relecture qu'elle est. Je crois qu'il y a un Robert Messal. Dieu merci, Fermali m'avait délégué pour aller en Hatlina Taimi. Code minier corolé na yoromino mai amma jani yoromino anga tafo. Amma jani fin follow mi ango contrat nous dit trop mai. Il y a des contrats de 35 ans. Mimbe jamana ni société nous lié nyogona. L'État jamana chigona ni malite. 35 ans de contrat. On dit qu'on n'est pas d'accord. Il faut réduire les contrats là à 10 ans renouvelables. Agno foué. Flana ami fana foué. Ankouma Draghi interdira en Madjanai. Parce que comment nous fera qu'on a que sababou est interdit en nous te tient. Et on est prêt à démontrer. On y a dans la salle. Donc Draghi ko ka frère ou ka la série. Nous ganga organiser nous le tse ka organiser. Ou kana ni mogoye nous me se ka organiser ka di jeunes parce que c'est plus de 500 000 jeunes ba kebediko. Ni olu beka bara tien galon kan. En fana tse ka asigi ko laje. Donc on a demandé en Madjani Draghi interdiction. Draghi a organisé Kanye a tchéniro mi au konyine ko boakono. Et flana mi contrat nous très généralement depuis société de recherche que wakatimna. Ou bien contrat de ma convention. On appelle ça convention type. C'est-à-dire état ni ta a bien contrat sous akele. Donc encore non au main. Parce que de là par exemple dit ma eka faut que fiançailles que domina que mariage que don c'est ka be angu bonyo kona ni fiançailles que ne domina ni mariage be ka ta mairie là au fana contrat ba dama. Donc on a dit que on a dissocié convention de recherche au be dima. Mais maintenant ni ka bara ira ka fo i dugu jugoro na folo ma fin soro yoro la même ce qui nafa ini jamana ba sigi awe kuma convention on appelle convention d'exploitation ou de production. Donc, il y a les mots de la. Mais on a vu que les sociétés minières nous ont arrangé des. On a fait que les représenter tout comme ça. Ça ne les arrange pas. Donc, le fait que nous avons arrangé, on va faire quand même. Il faut en fait tout arranger, on va faire quand même. On a un contrat d'autre. Par exemple, code 1999, société minière au signé. Bon, et code courant à savoir qu'on a carte ou le touché. 2019 ou 99. C'est un exemple. Par exemple, société dans la 99, ou une convention qui a une jamanache. Bon, et code courant à 2019, société va concerner. Concerné parce que l'on a signé on conformer au délai de là. Et puis au délai, jamana 30 ans, 35 ans de développement. Donc, tout cela est année code élément, ils sont pas touchés. On dit que non, ça c'est pas bon. D'accord. Donc maintenant, c'est que même article dans l'ancien code de 2019, l'article 44, on dit l'exploitation de toute substance minérale dans les lits des cours d'eau par le dragage ou toute autre méthode est strictement interdite. L'article a interprété. Ali tchéntchémbola nous met tchéntchémbo. Au lieu d'activité interdite. Donc nous on a dit que maintenant on connaît souhait. A d'abord qu'on est cadré tout de cabarajo. Mais on n'y n'est qu'à motara ali tchéntchém tout frappé nos codiers. Donc c'est pour dire que magia chamanet marno. Le calcaire. Même que ciment. Moi je crois bien. Voilà. On m'a fait question. Par exemple, on m'a fait ko atachugo manye surtout ça en 2023 ne ko de ngo e ka nyefo mo na ka atachugo jumana est-ce que atachugo nyana o ba atachugo manye ne bula atachugo nyana très bien parce que déjà demandé on est à la yeni assisi fait donc al jamana tigere set ntala parce que jamana de on ko amé fait ko di mimbe aka fale parce que ate jamana donc a intérêt que moi je crois que ni jamana tigo décider et amé mal de kono mal on est intérêt be jatemine société minnu bena una anafa folo be se joma o te malien on ya donc ni malien ya ye ka fo vraiment kodi mimbe atan arranger an ni kodi mboye kodi yere lecture kala ma jawi on tu me fait kodi la poubelle de kono
kana ni code kura ye code kura min malien yɛrɛ ye code min kɛ et qui fait l'intérêt des Maliens mais à défaut de ça on nous a dit non code kɔrɔlen bɛ se ka garder fɛn minnu b'a kɔnɔ an k'olu bɔ a kɔnɔ minnu kan ka don a kɔnɔ an ka essayer k'olu don a kɔnɔ au lieu de tout reprendre mais sinon la volonté c'était de mettre ce code-là dans la poubelle. Okay. Parce que ça a été fait à l'étranger. Voilà. On a toutes les preuves de ça. Hein. Okay. Et nous, il y a que Franamba avec Kalama. Ok. Parce que Koulouali, Chariatigi, il est Barain Konana, Mena Sanchama. Mais Erko, il y a Konana Ikoko, en 2023, il y a Sira Imanye Doni. Oh, Italia Fana, Amanya Chugumena. Merci. Linya fonga manya tiens procédure mumbeke parce que ne ka excellent fitna parce que ça mo gani kononton mais min dumanina meni baraina kodo kor falina en participe à la wian wele anya barake nie afoya no ou avant projet beke code là département bo préparer avant projet mon abou avec projet n'a pas projet là avec monture finale on m'a qu'un nina ou y projet préparé directement ou quel est un projet préparé ou y a wele ou koko kakana atelier de bamboulou abena kana kuma code minier ka amena laje a charia sou amba fait ka modifier ka do ba élément là ka modifier donc aina antara acteurs du secteur urbain, même société Gansan Dronte, Ali, ministère, département, Beton Sembala. Antara Munke, lettre Kamumba a invité la lettre d'invitation à Nakana Barake. A Furako, examen et validation. Anga Sege, Ani, Anga Swama. Anya Damna, Ogoko, c'est ça, Amina Kana Boala, a validation. Namba foko amba approuvé ambe soama ango boala ama ke examen droit obe ke examen ko no ni observation ni ka surama son fait mu ya kla fait mu nya ka yelema awu fana droit ambo luta jonu ne o baraka o bara o ministère des mines parce que ministère des mines nyemo de tomber mais problème yemunye ala ya foko kodo do kera oro la c'est là mais ne ba don ka fo mao may code ke alla kra woro were la ni dum bado 2019 toye après balé bolo mais après fona bene bolo ka fo ko avocat doy barake ni ka le tra ka ta présenter ana akira DNGM la géologie des mines malien ay baraka kan ale de tra présenter adona anya observation chaman ke ay resona doma bon donc ni barabe ko chwala et c'est peut que ani bang mondia be barake nyon fait ou c'est ka projet ke avant projet ke kananai mais avocat doit de barake nika on a i baraka nana kana présenter mais nintala machine na kana présenter koy barakera oye a projeté ka flenier ama fo ni mai ma fo maintenant be mon fo là ayi anga seben kabla ni mai anga seben kabla ni mai anga seben kabla mo mais na ye clé be ko la ko no o ba be enregistrer kabla ko do be no le rapporteur lu ba beke gafe kilinye en cela do la mana abena fo recommandation ni barakera ni kanira no o ya beta kam cla haylena e sans fait o te barake chouay amadil ka codier code muntaro tableau là ako munu fana ye code ni préparé parce que amukla ka kuma ko contenu local avec jamana donga na fasoro jamana donga awo ma teri jamana donga na fasoro code ni préparé là mo mu fait o ye Mazar o ye cabinet sénégalais au cabinet sénégalais français de ka action bala o donendo oni event se baraka nyon fo cabinet malien ou des projets qui est projet de coding mais on m'attaque tout jo sal konna pour que lui reka présenter na pour que c'est ka défend ka fo anye ni ta ni de kama ou ye papier de blakata e baraka ko mun konna na o bara bani munke aha kila mina kana wele ama wele directement o yata o tarana conseil des ministres là o tarakata approuvé
tara approuvé conseil o de akanga manya tara approuvé conseil de ministre ngo ni ngoni ni bara copie do anya soro anya e ka fongo chena nuku be ni appliquer avec quel problème yi ou kan la nyine munyi ou ma faina anga bara ke nyon fait comme on lui a fait c'est très important mun be bara ka domaine na inu ka kuma ni no ma kuma iba ke fli chama bi ka bara la anya e ka fongo fli chama bala o ko fait papier gafé tara atala kata di CNT Mohoma Conseil national de transition Mohoma olu fana ye mogo wele kangu lame bara inkera chowa muna est-ce que maintenant a que finir do bala anka ka mu yelema ou bien anka antara chien folo la o kera groupement ne be ka kuma munu to la professionnel du secteur minier utara oui observation d'enquête non donc kaduma o ko ayi amba do ka barati ni o ko a bara folo keda nya fo ngamanya ou ya takana di awma donc en la nye fin fo atono ta en considération o ko non amba nini ay baraka kan sérieusement donc ko d'accord clé fla clé saba article par article fon fait may amba foyana akanga ka yelema chwa muna e amba yelema kun foyana ni mo be no débat ni fait no kanga explique ou yedron ka se ka famia donc antara anyo fana baraka papier bien am se ka kla papier bla disposition donc anyo o barake anya aduluma je crois que oli a famia bara munkera CNT Moro o ya famia bara que o en félicité ça les a permis ou ka fin chama famia kodi on konnana bon maintenant mais la précision mon dit au ça abe atoy de présent ka promulguer bon on sait ka kuma mon kan o ye forme de c'est-à-dire on sait ka kuma fond kan parce qu'en tout don mais ni présent na kana promulguer fiemo ba konnana am se kan tire do ka fo ni manya anya fo akololo ni donc maintenant ça c'est clair par rapport à la procédure mutunga ke tu participatif amake ama wala la ou ya kete no o madel kaka kechugo efieu donc au détenu maintenant aye to fo nga peut-être mo hakli la digala ako 10 pour que Mali taille parce que le Mali n'a que 10 pour 20%, chaque fois Mali n'a que 20%. 20% encore action encore ni tabala ça y fait tigi de bala et va faut qu'il y ait pourcentage d'ota bon peut-être bon manana ça fait mais mbe hakeya dota keme sala il va faut menita Mali de ko kalebe muganta keme sala abora Mali de ko kombe muganta oluma faut ko Mali muganta kombe muganta o mugan ko nana akota nto sara parce que dugolo yentai sanu be dugola o de kodo mais bara mon kerare a foko do e barake aye foko Mali e barake donc Mali service on e barake akonnana o bo o évaluer o bena musaka muma o musaka ni société constituera société bo sara on note fangelen fait donc 10% ni o est gratuit donc o bo soro les 10 autres pourcents tant donné Mali kna ko sara il va faut parce que va faut faire là tokana quand l'État se fait commerçant on lui applique les règles du droit commercial. Ici l'État a pris une action donc aye musaka do tala ale ko ne tayni ni yoke ibike commerçant de donc règle du droit commercial mu appliquer là au koro kiki tasra mais société tant ni sabatan nani mu be bi Mali kono nubuka ka fonctionner nubuka ka sanu nubuka ka faire Mali ka 20% bu bela mais Mali ma 1% sarachila Mali on ko don Mali ma 1% sera. De pas baradam na achi la 10% est gratuit au donnendo. Les 10 autres pourcents Mali ma sera oui. Société il y a 10 Mali ma tukuni. Donc Mali on ko don. Donc 20% koro. Boka famia. Okoro de gava ko fon la c'est non. Il société bara na iklala be bilan ke pour voir ka ko profit e juma ça dit tono e juma. Mali de koko ni koko connaît ka musaka bébé nima 20% ma donc au 20% au defana be dima tonona donc fana ba ta mais au kunye munye société munana investisseur munana allez
a ɲini ka société de garantie pour ka se ka jɔ bɛɛ ka nafa sɔrɔ a la o hukumu kɔnɔna na o société i b'a sɔrɔ a taara garantili kɛ pour que ka se ka miliyari kɛmɛ ni 50 miliyari 200 don Mali ma participé o la dɛ n'a tiɲɛna au risque au b'o de bolo o tɛ Mali bolo donc le Mali ne participe pas à ces risques maintenant olu b'a fɔ sisan pour an tila ka na se a ma n'o ye partagé k'a fɔ n'a bɛna tila a bɛna tɔnɔ bɛna tila mais i tɛ se ka taa juru ta e k'i sigi k'e b'i ka tɔnɔ tila ko k'o dun i ye juru ta mun fɛ i ma taa ka juru sara ah non a bɛnkan de don a ye juru don i la n'i b'a fɛ i k'i ka tɔnɔ t'a la i bɛ fɔlɔ k'a ka juru sara donc a b'a f'i ɲɛna k'i k'a sara généralement sur 3 ans au taux de 33 1/3 par an donc i b'a fɔ 33% c'est-à-dire 33 san o san i b'i jija o hukumu kɔnɔna na Mali yɛrɛ ko a an bɛna mun kɛ comme o kɔnɔna na juru sara bɛ yen walasa société ka se ka sinsin an bɛ exonération an bɛ fɛn dɔw biɲɛ la o de ye exonération ko in ye donc i b'a ye k'a fɔ code minnu taara a fɔra les 3 premières années de production u b'a fɔ k'u bɛ exonération bin ka se exonération d'u ma donc u tɛ droit dɔw sara pour que société ka se ka nin ka juru sara wariw bɛ sɔrɔ ka se ka tila bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ tɔnɔ na mais o san 3 kɔnɔna na faso b'a ka impôt minɛ ko ye impôt bɛ sara faso ye sanu mana feere o impôt bɛ sara faso ye o impôt 2 sanu kan o bɛ sara faso ye n'u b'a fɔ taxe ad valorem ani l'impôt spécial sur les produits pétroliers donc o bɛ sara ye a ka taxe tɔ minnu redevance tɔ minnu bɛ sara olu bɛɛ bɛ sara ye minnu bɛ sara ni salaire kɛra sara mana kɛ taxe minnu b'o kan olu fana bɛ sara donc faso b'a ka o bɛɛ sɔrɔ wagati kɔnɔna na mais minnu na ka na wari ɲini olu tɛ fɛn sɔrɔ ils attendent encore 3 ans ni san 3 tɛmɛna ni tɔnɔ sɔrɔla olu bɛ sɔrɔla ka commencer k'o tila ni ɲɔgɔn cɛ ok tu m'as fait quoi o de fɔ maintenant contrat o ye convention dɔ a ka fisa u ka se ka san 35 tɛ dɛ san 30 de don fɔlɔ de tun ye san 30 ye 91 tun ye san 30 ye 2012 tun ye san 30 99 tun ye san 30 mais à partir de 2012 a ma kɛ san 30 tugulen ɲɔgɔn na recherche et exploitation c'est vrai que tu signes une convention recherche et exploitation ni y'a fɔ n ko san 9 société malgré exploitation na a si m'a fɔ k'a ye sanu découverte kɛ san 2 san 3 ko ni mine ba Tajola Morila Lulo c'est pas possible i tɛ se k'o kɛ o san 3 kɔnɔna na c'est pour ça o ye san 9 d'u ma o ye san 9 d'u ma c'est vrai que n'i y'a découverte kɛ san 6 san 7 san 8 d'accord mais a bɛɛ et pourtant o san 9 yɛrɛ la u y'a fɔ ko ni gɛlɛya dɔ yera la u bɛ se ka san 1 fara a kan munna u b'o fɔ pour que i ka se ka dugujukɔrɔfɛn sɔrɔ mun bɛ nafa se i ma i ka se ka société créée walasa ka se ka a sanu bɔ donc o y'o ta ye donc san 30 don d'accord maintenant an bɛ tila ka segin nin ma tuguni monsieur Kulubali i kan ka yɔrɔ min fɔ i b'a sɛbɛn ka bila donc o laban ye maintenant convention ninnu fɛ ko société bɛ siran société bɛ siran kɛ u bɛ siran mun na parce que ale ko n bɛna convention kelen ta n'i ye convention kelen ta donc olu b'o de fɛ san 30 alors que san 30 tɛ 100 ans c'est-à-dire 109 qui peut être prolongé d'une seule année 100 ans donc o ye san 20 ye exploitation ye san 20 o de bɛ code laban in kɔnɔna na maintenant o b'o kɔnɔna na 100 ans ani san 20 o bɔra ɲɔgɔn na mais pourquoi ninnu b'a fɛ i ka convention kelen signer e ka taa ɲinini kɛ jɔn b'a fɛ e ka ɲinini kɛ société minière a tɛ k'a fɔ k'u sannen don dɛ e bɛ ɲinini kɛ i mana ɲinini kɛ tuma min na ko sanu sɔrɔla an bɛna ka na daminɛ k'an ka convention wɛrɛ signer o ye kuma ye dɛ parce que e y'i ka wari don a la donc ka ɲinini kɛ société de recherche dɔ ye miliyari 15 don miliyari 15 u y'o don recherche la u ma foyi kɛ e y'o don tuma min na e b'a fɔ ko an ka société créée walasa an ka na sanu bɔ daminɛ a fɔ ko bon an ka na an ka convention dɔ signer d'accord ok basi tɛ Mao Magalu n bɛ taa e fanfɛla la o ɲininkali kelen i bɔra k'a ye sisan nɔ min ye monsieur Diallo ko code in ko a tali sira ɲɛna min ye Kulubali ye ko a ma ɲɛ
e yɛrɛ bolo n'a fɔra i fana ka kuma kan i bɛ mun sɔrɔ ka fɔ. Bon, pour que k'a dɔn k'a fɔ gafe laban min tɛmɛna tuma min code minier 2023 kɔnɔ faut que k'a dɔn k'a fɔ sɛgɛsɛgɛli dɔ de kɛra 2022 kɔnɔna la n'a bɛ fɔ a ma ko audit minier. O audit minier o papier de nana di président de la transition ma jeudi 24 mars 2023 mars kalo tile 24 san 2022 tara gafe in a ye cabinet fila minnu fɔ o tara gafe in di président ma rapport provisoire o kɔrɔ ko baara ma ban fɔlɔ nin ye baara kun fɔlɔ ye ɲɛbila baara. mais ne b'a fɛ k'i ɲɛ yɔrɔ min na o entreprise fila nin o jɔn nana ou bien appel d'offre de kɛra. non appel d'offre de kɛra o ministère des finances de ye appel d'offre kɛ ka contrat signé. ok a faamuna. donc ninnu fila bɛ ka kuma min fɔ ne ɲɛ b'a fila bɛɛ la jibi kɔdu min kɛra san 2019 a kɛra dibidibi la cogoya min na o de bon jibi ninnu ma se ka techniciens professionnels géologues ni fɛn olu ma se ka don a la parce que a kɛra dibidibi la mais monsieur Kulibali bɛ ka min fɔ sisan nin papier in kɛlen an balila ka min mɛn ko gafe min dira président ma o gafe in a tun kan ka tila ka mɔgɔw tun kan ka sigi a da la de a y'a ɲɛfɔ cogoya min na a baara ma kɛ ka ɲɛ dɛ mɔgɔw tun kan ka sigi ka kuma a kan min b'u fɛ a ka lamɛn a falenna o a ma falen o tɛ dɛ bɛɛ de tun kan ka sigi bɛɛ de tun kan ka wele ka kuma a kan a bɛ sɔrɔ ka kɛ rapport final ye o rapport final in sisan o de bɛ latɛmɛ ka taa conseil des ministres la n'o taara conseil des ministres la ensuite a bɛ taa wasabulon na ensuite président b'a promulguer donc utukalo tile 8 a tɛmɛna wasabulon na a y'a ɲɛfɔ cogoya min na CNT la CNT y'a bila ka taa gouvernement sariya sunba ko article 40 article 40 ko président de la transition tile 15 de b'a bolo ni gafe sera a ma walasa k'i bolo nɔ bila a la k'a fɔ a kɛra code ye a ma kɛ code ye fɔlɔ dɛ. a ma kɛ code ye fɔlɔ dɛ. a ma promulguer a ma promulguer tile 15 de bɛ président bolo ni ne ka jatew tilennen don je crois que dɔgɔkun min bɛ daminɛ sini o kɔnɔna la a kan ka se ka promulguer mais a ma kɛ fɔlɔ dɛ. On a ce qui est ah, mais avec mon farani, est-ce que je pense que c'est tout le monde qui suit le débat. Hein. Il y a forcément avec droit d'état dans les cas en fait donc ça dit président non amaka ke chocolat faut faire nous ke chocolat de administration de do le président kan koroski santanduru ni fin nous ne kan ni bolen siama kabri 2002 faut 2017 ni papier nous maintenant ne ben bolo na bla la nyani président ngale ni rapport provisoire o de be ke rapport final o de beta bon al wasa natara ni gouvernement ya approuvé conseil des ministres la o ba bla kata wasablona o lu bu bolo no kala katla kala sing président ma bon ni président ma jeni yoro do ya ba bla kata seconde lecture là après bon faut ka bena la charia de do charia bet c'est qui ni yoro sur la mais faut jamana de nga ben fen chama ka akonona la mais it se ko ke ni menum be barake nay parce que nere fen do ye ni code kura ngono a fen do kayne mais a fen do fana may parce que fen do ba kono a plateau en œuvre avec geleade mais non on continue local ni fen no mais c'est ça au détail OK d'accord c'est pas que me ka rapport il la bouchi de mais ko nous ke chugo de et nere bon parce que rapport il dit le président ma nyam a fora gouvernement a foko non ko d'ailleurs ko conseil des ministres là ko recommandation nous rapport ko non ko be ke plan d'action ko gouvernement bo lati vous avez que tu as mais rapport final il y a de l'enfant donc atali président atmanga nga se président fi bakanga se manga kata di président parce que atma barama pas abse kata même en copie silencieuse président qui refait moko baladje ou boak la ta fo ni ministère be barake parce que ministère ne mi famia la ere ministère mi yere tente adu aka segal de tume papier dira gafe dira président madomina ministre de minte
ministère des finances mɔgɔw de tun bɛ k'a baara kɛ Latini. Donc est-ce que baara in kɛra k'a sɔrɔ ministère des mines mɔgɔw da ma don a la miniers da ma don a la ɲininkali kan ka k'o yɔrɔ de la n'o de don sariya in vraiment a kan ka kɛ minnu bɛna baara k'a kan jongo don olu fana ko se k'o kuma ko hakililata di a kan o ye ne hakililata ye. donc mais est-ce que possibilité bɛ yen k'o fɛɛrɛw sigi sen kan yanni président ka promulguer. sariya de don jamanadenw ni an bɛ fɛ ka bɛn fɛn fɛn kan fo ka bɛn de don jamana n y'a sigi ka fɔ jamana de ye n'an bɛ fɛ a ma tiɲɛ o halisa fo ka bɛn bɛ se ka k'a kan halisa mais an kan ka kɛ ni faamuyali de ye ka dɔn k'a fɔ ko an bɛɛ de ka intérêt b'a la barisa nin sariya ninnu il faut ka kɛ gagnant gagnant de ye minnu bɛ u ka nafolo don a la olu ka dɔ sɔrɔ a la jamana yɛrɛ ka nafolo sɔrɔ a la ani nafa sɔrɔ a la ani jamanadenw ka nafa sɔrɔ a la bon fɛn laban n bɛ fɛ ka fɛn laban min fɔ o ye sɔrɔ tasira ye a y'a fɔ monsieur Kulibali y'a fɔ ko impôt ni taxe redevance olu de bɛ sara jamana ye mais est-ce que aw b'a dɔn ko san 2020 na min donna Wakadenba kɔnɔ sanuko ta sira fɛ o miliyari 450 ani 50 de. en 2020 min donna Wakadenba kɔnɔ a bɛ ka min fɔ impôt taxe redevance. jamana ye min sɔrɔ. jamana ye min sɔrɔ san 2021 miliyari 500 64 ani buruburuni o de donna Wakadenba kɔnɔ. mais san 2022 miliyari 700 63 ani buruburuni a man jan miliyari 664 ani 4 na. nin bɛɛ bɛ ka sɔrɔ taxe ni fɛnw ni sira la. o dɔrɔn de y'o ye mais gɛlɛya ye yɔrɔ min ye a y'a ɲɛfɔ Jibi fana y'a ɲɛfɔ kɛmɛ sara la 10 bɛ di jamana ma fu la n'a tun bɛ se ka na 20 na mais sariya kura in na a fɔra k'a bɛ se ka jamana bɛ se ka hali ni 10 in dira jamana ma kɛmɛ sara la a bɛ se ka 20 wɛrɛ san mais a y'a ɲɛ monsieur Kulibali y'a ɲɛfɔ cogoya min na aw bɛ se ka 20 sɔrɔ yɔrɔ min na aw ma 10 min dira aw ma fo aw ma se ka 10 fara o kan aw bɛ se ka na 20 wɛrɛ de fara o kan. ɲininkali bɛ yen. bon donc fo ka fɛɛrɛ de ɲini a dun se b'an ye dɛ a se bɛ jamana ye a nafolo b'a bolo a nafolo sɔrɔ yɔrɔ b'a bolo ka wari don fɛn sanu bɔ yɔrɔ ninnu na walasa barisa n'i ye wari don a y'a ɲɛfɔ cogoya min na musaka min bɛ don sanu bɔli la ni e ka wari b'a la i ye actionnaire de ye o mais ni kɛmɛ sara la i ka temps b'a la i bɛ temps nafa de sɔrɔ a la mais n'i ka 20 b'a la i bɛ 20 nafa de sɔrɔ a la barisa minnu bɛ na n'a bɛ fɔ a ma ko administrateur n'olu bɛ entreprise jatew bon ka tila k'a ɲɛfɔ olu de bɛ baara di direction ma après direction bɛ na contrat di k'olu de ye n'a bɛ fɔ olu ma ko actionnaire ni jamana ka kɛmɛ sara la ni temps de b'a bolo ni actionnaire temps de bɛ yen i bɛ sɔrɔ État ka représentant bɛ kɛ kelen de ye ni administrateur ye 20 ye État ka mɔgɔ 2 dɔrɔn de bɛ kɛ yen mais n'o y'a sɔrɔ aw bɛ 20 n'an tun ye 20 de ta kɛmɛ sara la ni temps ni administrateur temps bɛ yen an bɛ représentant 2 de sɔrɔ yanni an ka kelen sɔrɔ mais sisan an bɛ se ka taa fo 30 la donc kɛmɛ sara la n'an 30 b'an bolo ni administrateur temps bɛ yen an bɛ se ka administrateur 3 de sɔrɔ n'an ye administrateur 3 sɔrɔ n'o an ye mɔgɔ ɲɛnamaw ta ka taa yen olu de bɛ jate minɛ k'a fɔ musaka jumɛn est ce que musaka minnu min ko k'a ye musaka minnu bɔ est ce que u bɔra a sira fɛ parce que a y'a ɲɛfɔ cogoya min na tɔnɔ i ye mun ye i ka sɔrɔ i bɛ musakaw de sama ka bɔ a la ni musaka bɛɛ samana ka bɔ a la tuma min na min bɛ to o de ye tɔnɔ ye o de bɛ tila a tigiw ni ɲɔgɔn cɛ o ni e ta ye kɛmɛ sara la ta ye o de bɛ d'i ma o tɔnɔ la o n'i ta ye 20 ye o de bɛ d'i ma n'i ta ye 30 ye o de bɛ di o bon kɛn yɛrɛ y'o farala kan sisan mais nin bɛɛ kɛra o ka ɲi mais a bɛ se ka latimɛ cogoya jumɛn musaka bɛ bɔ min barisa ninnu bɛ taa miniyew bɛ taa juru de ta a wari ka ca mais anw ka bankuw wari b'a kɔnɔ a wari sɔngɔ ka gɛlɛn n'a bɛ fɔ a ma ko taux d'intérêt a délaiw ka surun mais o n'a ta ni jamanadenw ni jamana ye i hakili jakabɔ ka kɛn yɛrɛ fara a yɛrɛ kan fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ an ni minnu bɛ se ka baara kɛ cogoya min na an fana bɛ fara u kan ka musakaw bɔ
donc tɔnɔ an b'a tila an ni yɔrɔ bɛ se ka bonya cogoya min na mais o bɛ kɛ kabini a daminɛ de la e tɛ se k'i bolo jan tan kɛmɛ sara la ko tan bɛ d'e ma fu tan min b'i bolo n'i bɛ se k'a san e m'o san sisan i ko k'e bɛna mugan de san donc o fɛɛrɛ ninnu f'an ka olu lakile parce que sanu in n y'a ɲɛfɔ sanu in ye fɛnba de ye an tɛ k'a jateminɛ an bɛ k'a bila ka taa kɔfɛ jamana dɔw sanu yɛrɛ tɛ bɔ parce que sanu san o san don o don dɔ de bɛ fara a sɔngɔ kan parce que sanu in a tɛ sɔrɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ mais bɛɛ mago b'a la an ɲɛ bɛ warisoba minnu na n'a bɛ fɔ a ma ko banque centrale minnu bɛ wari dilan wa américains de ta amérique sanu min bɛ américains bolo a tɛ jamana si bolo dollar dun de b'olu bolo mais u sigilen bɛ sanu de kan barisa sanu de ye garantie ye d'accord mais an ka sanu a bɛɛ bɛ taa feere kɔfɛ salon tonne min fɔra 72 ni buruburuni o ye kɔlɔkɔlɔ ye an ye naaninan de ye Afrique kɔnɔ bi in na donc n'o o sanu in ni an ka nafa ba tun b'a kan c'est-à-dire n'an ka action tun ka ca société minière la société 14 o de ye sanu ninnu bɔ n'an ka 20% b'o bɛɛ la n'an tun ye dɔ san ka fara kan ka musaka ka fara ninnu kan ka musakaw bɔ donc an bɛ tɔnɔ tila an fana ka tɔnɔ bɛ bonya o kɔfɛ mais a b'a to fana an bɛ jate minɛ k'a fɔ fɛn minnu bɛ ka kɛ est-ce que musaka ninnu est-ce que tilennen don voilà. ne kuma bɛ ka Boubacar ne kuma bɛ ka maaw ɲininka mun ye sɔrɔ ka ko ye mais est-ce que an ka état est-ce que a ye actionnaire ye min dɔra wa. non a m'a ɲɛfɔ 10%. mais min jumɛn don. non minnu bɛɛ la an ka action b'a la parce que an y'a san o an m'a san o tan bɛ d'an ma o mais a y'a ɲɛfɔ ko tuma dɔw la pour que ne k'a faamu sisan misaliya par exemple s'il y a 10 sociétés de il y en a 14 qui produisent maintenant. 14 donc o 14 ninnu bɛɛ kelen-kelen la 10% gratuitement o ye état ta ye. voilà. 10% an bɛ tila k'o ɲɛf'i ye. bon d'accord donc sisan mais sisan n bɛ fɛ ka min laban fɔ ne natɔ n ye état ka participation na ye c'est-à-dire état ka action bɛ min na mais état ye min bɔ nin min tan naani na a bɛ miliyari 10 ɲɔgɔnna dɔrɔn de don miliyari 10 an ma presque foyi bɔ. état ye min don a la. min don a la alors que an bɛ se ka min don a la ka ca n'o ye kosɛbɛ pour que ka se ka tɔnɔ fana yɛlɛn kosɛbɛ. donc n'a ye wari caman don a la an bɛ se k'an ka sɔrɔ ta kɛ caman ye. bien sûr o de don. donc tant que a ma caman don a la. non tant que sigilen bɛ k'a fɔ ko taxe ni fɛn ninnu dɔrɔn bɛ don mais et puis da tɛ min ko yɛrɛ la o parce que bon minnu b'a gérer olu de voilà. kuma dɔ bɛ sen na ne kuma bɛ k'e ɲininka yɔrɔ min na ko an bɛ ministre actuel bɛ yen ko di ko nin na ko bon ko 500 milliards ko Mali bɛ se ka a sɔrɔ. Ministre kɔrɔlen ale y'a jira ko bon ko sanuko la ko 400 milliards voilà 455 milliards. non a bɛɛ bɛ kuma bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na o c'est-à-dire ministre kɔrɔ ye min fɔ parce que n ye min ɲɛfɔ o ye impôt redevance ani taxe o y'a sɔrɔ an ka sɔrɔta ma yɛlɛn ka bɔ c'est-à-dire temps min bɛ d'an ma yɔrɔ temps de bɛ fara o kan mais sisan yanni temps ka fara kan 20 de bɛ fara a kan donc ni miliyari 500 de tun bɛ sɔrɔ sisan donc o double de bɛ sɔrɔ sisan e m'a faamuya mais olu ye jate min bɔ PIB jamana sɔrɔ bɛɛ Mali jamana sɔrɔ bɛɛ n'i y'a an ka sɔrɔ bɛɛ ta san kɔnɔ k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan donc o ye miliyari ba 10 ani 1 ni 12 ɲɔgɔn bon n'i ye o 10% ta barisa a fɔra de ko minnu ye 10% du PIB. Bon, 10% de 11 milliards, ça te fait 1100 milliards. Donc, au moitié, on est 500 milliards. Donc, allez à faire des coups, on met 10% là, 20% là. Donc, entre mes mis sur on est doublé 600. Mais donc, c'est-à-dire... non, donc, au calculer, voilà. Tu voulais ajouter ça? Moi, je voulais ajouter. Oui. Je voulais ajouter. Alikani, c'est au chaud là. Oui. Net m'a fait qu'à Mouna. Effectivement, on a fait comme ministre Goko 400 milliards de plus. On a qu'à Faraka. 400 milliards de plus. Bon, mais ministre de Madou. Alors, ministre actuel, ministre des Finances. Voilà. Bon, maintenant, aux 400 milliards de plus, parce que nous, Koko, quand nous faisons Falena, nous faisons
il peut directement il va n'o soro mais il peut se qu'on soro minimum exploitation na bibi na chukwa jumana il est 20% sur ça dit n'est qu'à société là État accepté qu'à je ne sais pas fait 20% ta ça va faire à 30% ta mais t'es gris à ta théo ah donc c'est la hora de bala on le bourse de là il y a action de bourse là parce que on l'oublie horaire là donc ni horaire là et quand sera mouillé et quand société quand sera mouillé au donner douille donc ni façon va faire qu'à 200 façon c'est qu'à ça il va pas 100 aider mais ni façon va 100 il faut que prix coûtant avec faire marcher la mouna façon pour descendre donc est-ce que l'État va accepter d'acheter de racheter 10% de toutes ces sociétés qui sont en exploitation aujourd'hui au niveau de la bourse. Est-ce que vous savez vous offrez de la donc, oui, c'est pour que nous, à chaud, nous faut casser la famille. Ok. D'accord, Djibi. Oui, c'est que bon, je vais rebondir sur ça. Parce que Banque mondiale a interdit à l'État, c'est pas l'État malien qui a demandé 20%, hein. C'est la Banque mondiale, le directeur du FMI à l'époque. C'est fait dans les années 90 et le directeur du FMI a démissionné de son poste pour que la société minière crée Malaya. Je préfère ne pas dire le nom. C'est quelqu'un de la Banque mondiale. Voilà, de la Banque mondiale. Mais il n'y a pas de quand il a obtenu ça, il était directeur énergie eau. Voilà. De l'Afrique. Directeur énergie eau de l'Afrique. Ou quelqu'un qui a imposé Franfin Diamanaoka. Franfin Diamanaoka sonné à ma. Elle est démissionnaire à boire à poste sur la société minière créée Malaya. Et sa société est l'une des plus grandes sociétés minières, même en Afrique. Donc c'est pour dire qu'il n'a pas Djafabala. Donc maintenant, les 10%, je suis d'accord avec lui. C'est-à-dire 20% d'eau, code Corolin. 10% veut dire État m'a fou. On appelle ça gratuit, mais l'autre c'est en numéraire, État Bassara. Il faut effectivement, selon nos enquêtes, l'État ne paye pas ces 10%. Au 10%, ça reste baladé. Oui. Et maintenant, c'est les privés qui vont aller acheter ces 10% en clando. Oui. Mais c'est vrai, 20% en clando, parce que 20%, allez, il faut. 10% malgré tout ça, dit Jamanama. Mais Jamanama 10%, et pourquoi tu lui donnes ça? Ça sous-entend quelque chose. Et ma famille, ça pourquoi? C'est que tu veux me corrompre. Il faut dire les choses telles qu'elles sont. Peut-être qu'il va 10% me dire ma fou, peut-être qu'il va gagner un $. Donc c'est pas clair. Donc maintenant, le code relecture croit Mikera. Ah, mais il y a fort société privée euro de Vigato. Parce que les 10%. Mais c'est ça, quoi, avec a dit État. Au lieu de faire mais comme le coco a codié à l'intérieur, fait qu'à la diarrhée, on connaît dans le avec la diarrhée, trop du même. C'est-à-dire 10% nous à Fora, comme dit Jamana m'a fou. Allez-y faire des enquêtes. Nettement, trop fort. Mais maintenant, allez, déclaration. Mine Beta dit, les 10 autres pourcents là, ce n'est pas toutes les mines qui donnent. Hein. Ah non. Il y a des mines, ils se sont arrêtés à 10%. On a le l'ITEB audité donc chaque 2 ans. Allez-y lire le rapport de l'ITEB. Il y a chaque mine, où mine dit Javanama, Bessabene noir sur blanc. Mais Diallo, voilà, mais oh, il y a des maintenant le coco au lieu de fly, comment de faire ça? Pour papier fly, mon nana, entreprise fly, à quoi Canada, à quoi Canada. Nena allez répéter mais. Voilà, mais donc allez maintenant, allez move c'est-à-dire, c'est-à-dire, appel d'offre de Kera. C'est une société malienne, Juventus, qui a gagné le marché. Bon, maintenant, pour l'impartialité, et pour que il kana faradoka société do kana aller jouer là il t'a donné dans des tamines nous chidon aux sociétés au cara américain en tout cas c'est une société neutre mais ni chidon donc maintenant oui demain ni barain konna là donc barain de konna là anya yé société chamambe non ou be kamali nambara il y a très longtemps donc ko le tête n'a pas foiké ko ils n'ont pas de bénéfice ça fait 10 ans. Mais pourtant, pendant ces 10 ans, ces sociétés sont en train d'exploiter de l'or. Et pourtant, vous déclarez que vous faites là. Et vous continuez à exploiter.
auditer nin bɛɛ de yira n'i y'a ye auditer résultat ma se ka da kɛnɛ kan ko b'a kɔnɔ a tɛ se ka yira bɛɛ la c'est révoltant. Donc maintenant auditi recommandation auditi fana recommandation de kɛ président ye ayiwa n'i bɛ fɛ situation ka yɛlɛma voilà an bɛ nin proposer d'abord code ka falen relecture ka k'a la et au kɔfɛ il faut faire le contenu local. Contenu local est jumɛn ye. Amina sigi la parce que ala an bɛ mun na auditi ka recommandation nana fara assise ka recommandation kan k'a fɔ nin ko in jɛlen tɛ société caman bɛ yen nɔ u tɛ foyi sara jamana ye u bɛ exonération sɔrɔ fu elle ne paye rien et puis u b'a fɔ k'olu bɛ faillite la k'u datugulen don k'a sɔrɔ ils sont en train de tourner société dɔw bɛ yen. mais est ce que société bɛ se k'a fɔ k'ale datugulen jamana t'o kalama wa. mais quand tu prends Sadiola a ma fɔ ko Sadiola datuguna. jɔn ko ten. o Sadio ceux qui étaient à Sadiola minnu ye yen bila Anglo Gold u ko Sadiola datuguna ils ont remercié tout le monde mais le minerai qui était là-bas stocké même Morila ça a été pareil minerai min stockelen bɛ yen olu b'a déclaré ko c'est-à-dire leur exploitation pour là nous en tant que technicien c'est là où nous intervenons et à fois un traitement tu fais 10 grammes à la tonne ou bien 12 grammes à la tonne mais et tara nyama mi est bon on aurait valeur ka 10 grammes à la tonne ça c'est pas clair bon donc là tu verras que jamana c'est-à-dire le pays n'a pas eu un moyen de contrôle sur ces sociétés là. Mais le ministère Sobe Akama. Bon, le ministère Sobe, c'est inspection d'été. Il n'y avait pas d'inspection pour contrôler ces mines. Ou le tonnage de l'eau par jour. Ou ténéré de l'eau. Ça, c'est pas connu. On connaît même les droits. Chaque mois, Jamana Beta, au lieu de les papiers, il y a une déclaration. Et elle ça nous y a là. Tu viens. Bon, avion, on a un peu, on a avion, bon, maintenant, on est sur là, on a des papiers à signer. D'accord, bon, si ça. Maintenant, ça veut dire que Jamana, l'État ne contrôle pas la production minière. Il faut se dire la vérité. D'accord. Bon, maintenant, avec moi, il faut qui est très important, c'est-à-dire, on est relecture la euro de Gama Djanaï. Nous, on n'est pas d'accord. Avec moi, les 10%, Jamana est ramassé au Saranfolo. Nous, on a fait 20%. On n'a pas de même là. Nous, on a dit que Jamana avait 20% à fou. 10% Jamana bossa. En amont, ça, moins 20%, ça c'est garanti. Mais maintenant, 5%. Mais on a Magaluko, CB Jamana. Oui. Peut-être Jamana gestion élément mi dora là, c'est ça. Est-ce que Nia et Koudafa Mougudila? Non, Moudafa Mougudila est là. Mougudila, tout le monde a de tout d'accord. Parce que c'est toujours les 10% gratuits au détouré. À fois que Jamana avait 20% ça. Alors, aussi, ça a 10% dans la masse au Sara. En même temps, il y a 20% mais ça n'a. Pour moi, par exemple, en Guinée, tout près, là-bas, 15% gratuit de Bédi Djamanama. Et Djamana avait 20%. Ça, donc, le pays a 35%. D'accord, moi je trouve que. Mais malheureusement, c'est vraiment ma chance. D'accord. Vraiment ma chance. Ok, donc, Bakar, donc on a tout compris. Pour le mini-co là, bon, Family Chama sera là. Donc, si ça amène à dos, contenu local là. Donc, tu vois, mais la F en fait toujours. Au contenu local, n'a même quoi mouiller douter. Explication très simple. Mais exemple, Normand doit dire, il faut que le contenu local n'a pas faille. Par exemple, moi, les sociétés soroke, on appelle ça le revenu brut. Supposons qu'on a 100 milliards. 100 milliards quand même. Ok, société qui a fait bon, allez milliards biolonvla de dépenser là. Moussaka là. Donc maintenant, milliard bis ça va être aussi ça. On met 10% au comment minade. On veut calculer milliard bis ça va déca. Au milliard bis ça va n'est à 10%. Et 3 milliards de euros. Donc ça veut dire que du début à la fin 100 milliards et 3 milliards d'euros de euros. Bon maintenant 70 milliards même d'autres dépensés là-dedans. Au des contenus locaux parce que 70% et puis sur la société avec impôt ça, avec taxi ça, et avec courant ça, avec une belle jalée ça. Au bête dépenses al na sur le directeur sera 50 millions 100 millions ou bien une belle dépense qu'on a là bon souvent tout est la société ou l'état sous-traitant quand nous lui ka dépenses gonflé ma faut mine bede mine do baake mais do be sur exemplaire mais maintenant chamambo de donc dépenser be gonflé dépenser be ta reste jusqu'à 70%. Mais maintenant 70% na ni a jetemina impôt ni taxi
Niveau Jatemna, ça fait à peu près 20% de ce 70% là. Bon, ni l'État est au 20% sur qu'on fera 10%. Donc, ça va faire à l'État à peu près 30%. Donc, au Bella, on peut donner dans un partenariat de gagnant-gagnant. Bon, maintenant, l'État, c'est qu'un partenaire gagnant-gagnant, dans les 70% des dépenses là, Al-Jamana sera à moitié récupéré. Il faut un contenu local, c'est-à-dire une entreprise locale, nous c'est que Sanumbo, qui transport au Bekadi Malioma, un courant ferrouma. On a taji feruma, Malion ko feruma. Tout ce qui est dépense dans la mine, faut n'a sur mi en réboleur. Au bekato Malion bolo, parce que société malienne nous fanabo au marché au soro, au lever Malion de Tabarala, au bien pour Sarah Jamanaï, au taxi Sarah Jamanaï. Donc il faut un contenu local. Ça veut dire que 70% des dépenses, non sera qu'à 50% nous là. Ani nous sommes partenaires gagnant-gagnant là. Nous sommes sur maintenant, tu rentres de là, on dit que dans un point de taxi, ani 10%, vraiment. On ne brille pas pour les Maliens. Donc c'est ça vraiment l'importance du contenu local. Peut-être moi, un autre exemple. Mais au contenu local, quel est le d'autre parce qu'il y a un certain moment où charia d'ota à cola, à sera de faire et boulot, n'a pas du même au charia là. Nafa mbakala parce que follow là charia fouille que les sociétés minières nous obligés ou qu'à marché des Maliens charia fouille que na ou jaw adima na ou jaw ta dema na ou jaw wonu ka société yoroware kana na na ou ja ebe sogo fere ou bu paye ka sogo na kata san Sénégal ebe ciment ferro greffe be ka ciment to ta san Sénégal. Bon maintenant loi mi décret mi menable en place no kera. C'est-à-dire ils sont obligés de respecter le contenu local. Parce que Barabé Barala, par exemple, les manœuvres non qualifiées, il faudra que tu aies bling en Malaya. Manœuvre mi à ma qualification de Zimbabwe uniforme, ça c'est terminé. Donc Barab et même si il est yoromina. Barab di Malien. Barab di Malien de ma. Même si il est minuna, il y a une doula don flot de priorité. Je nous mets à Barala. Je parle de main-d'œuvre non qualifiée. Mais les jeunes qui sont qualifiés, lui il est prioritaire. Bon maintenant nous au barado be na sur qualification te mal donc autorisation pour boulot ko dunan boy mais nous dunan fana nana au dans sans fly au be malien do de ka adjoint ni sans fly bana aller be ta malien ba place. Donc tu vas voir que war fin fait be soro a clancher bébé toi. Mais il doit ne tourner comment qu'on il y a forme donc à nyerangwa parce que attribué que adjoint il y a forme c'est ça. Par exemple est-ce amwa team non est-ce au minu là est-ce malheur réalité barra là a forme bateau là. Better ni bon publicité mais à kakanemi fana nyuma ka ngafo. Ni Rangolta qui est devenu barrique aujourd'hui a responsable babé malien. Mais minna alors Luka chef de sécurité à Beduna à Doré Sanduru Sanwaro on m'a remplacé alors que c'est pas normal. Bon maintenant ni contenu local ni au nom de Crefena ça va les obliger au cas baran di Malion de ma au wari betetoya OK na marché dira ali transport de minerais au cas de Maliens société d'Oma wari betoya il crée de l'emploi. Afin de Malion de Tabara la taxe ni impôt sera au décret de contenu local parce que follow là loi faut être tout obligé. Faut. Mais si ça ni décret ni président ni signé si ça y reste au cas de nadabla. Soit maintenant on met un partenariat gagnant-gagnant. En tant que Bali, on sait qu'au tas sur le tour mais on veut faire que Bepse ka ta sur tout monde. Malien mo se go ta sur tout monde. OK. Ameka ta no système. Donc Mamadou, amina e fa faire ningal follow contenu local ko là. Voilà et se ka mulo nyefo puis aller na loi ko ni ka tumula ko. Contenu local na aller tablouer fora ko ka nyini malien yere fana ka se kan nafa soro sanu boro la. O de contenu local. Ka malien bla dans le processus de l'exploitation. Donc, il faut casser qu'on a fait sur là, beaucoup blanc qu'on a. Maintenant, à coco contenu local ni ko charia, tu avais
2019 a b'a fɛn kɔnɔ a b'a kɔnɔ sariya bolo jumɛn sariya bolo k'a daminɛ article 137 ka jigin ka na 138 139 a b'a kɔnɔna na a b'a kɔnɔna na non on va corriger juste 2 secondes follow la contenu local ça existait dans le code mais maintenant c'était trop flou c'est-à-dire c'est ça à bora qu'on aurait directement qu'à quelle loi d'accord donc la chose est très claire Anda Koulibaly ko yɔrɔ expliquer ta i comme i y'a fɔ a bɛ sariya bolo kɔnɔna na ale sariya kɔnɔ n'i tɛ fɛn dɔn i t'a dɔn u ye baara mun kɛ u nana ni décret dɔ de ye décret u nana ni décret de parce que don min na u bɛ code minier présentant na ko examen kan ka miiri a kan kan ka hakilinata fɔ a kan o don u ye contenu local tugu a la décret tun don donc n'i ye sariya ta sariya bɛ bakurunbaw de fɔ décret o bɛ kuma détail kan donc kelen-kelenninw kan a bɛ lawaleya cogoya mun na u kɛtɔ ka taa ni texte ye o y'a kɛ ko décret mais an yɛrɛ maloyara o parce que nin décret nin u ye Burkina ta Burkina décret bɛ présidentiel de 2021 du Burkina u y'o ta ka na n'o de k'o kɛ Mali ta ye. a ye an fɛ parce que o décret kelen kɔnɔna na a fɔra ko nin décret ko nin de bɛ contenu local ko b'o lawaleya o tun b'o décret kɔnɔ an ko mais déjà n'i ye code minier ta 2010 an bɛ ka mun falen bi bi in na a sɛbɛnnen b'a kɔnɔna na ko contenu local kan ka lawaleya ta fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ a sariya sen bɛɛ b'a kɔnɔ ka tila ka décret d'application ta a bɛ lawaleya cogoya mun na ka tila tuguni k'a b'a fɔ ma convention mun bɛ signer gouvernement ani société ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye convention minière ye ka tila tuguni k'a ta k'a bila o kɔnɔ contenu local o kan ka fɛ adamaden minnu c'est-à-dire maliyɛn minnu ta baara la o kan ka wagati mun kɛ o pourcentage a bɛɛ b'a kɔnɔ achats locaux a bɛɛ b'a kɔnɔ mais n'i ma sariya lawaleya e ka tila fɔ ko to tɛ yen k'i bɛna ka na kura wɛrɛ ta o bɛ kɛ baara ye donc o nana décret n ko décret in man ɲi an y'a fɔ n ko décret in man ɲi n ko parce que a ye Burkina décret ta ka na. CNT de nana a d'aw ma. ayi CNT mana d'a ma dɛ. jɔn nana d'aw ma. o document kelen ni u y'a document kelen ta k'a tugu code minier ka na n'a ye k'a d'a ma. département des mines u y'a tugu a la k'a d'a ma mais an nana ka na an nana ayi an bɛ ka an bɛ na ne o an nana ka na a ye k'a fɔ n ko vraiment nin tɛ sɔn parce que nin ye décret fɛn an yɛrɛ bɛ maloya a y'a kɛ copie collé k'a ta dɔrɔn ka bɔgɔti ka bɔ nɔ ka na turu yan o sen fɛ hali u ye arrêté dɔ tun tugu a la o arrêté mun tun tugulen b'a la fana hali pourcentage la mun bɛ Burkina ta la o kelen de b'a la an ko a kana sɔn nin ma an bɛ Burkina ɲɛ an b'o fɔ an bɛ Burkina ɲɛ code minier ko la oui an b'u ɲɛ mais an tɛ se tuguni k'a fɔ ko k'an bɛ segin o kelen kan yen parce que a t'u t'olu ka code la dɛ o de y'a k'u ye décret ta parce que ka se ka sariya fɛn dɔn donc i bɛ décret ta a t'i ka code kɔnɔ donc décret présidentiel taara an t'a don code kɔnɔ i bɛ taa décret ta cogoya min o fɔr'u ɲɛna ko décret isolé de k'a tɛ sɔn o ko d'accord o nana ka na décret yɛlɛma mun ka bɔ kɛ mun ye o y'a kɛ loi ye u bɛ taa n'a ye maintenant conseil des ministres la tɔw na o y'a kɛ loi ye u ye décret kɛ loi ye comme sariya bulon na n'i bɛ loi ta o ye bakurunbaw ye n'i ye décret yɛlɛma ka kɛ loi ye il va avoir des incohérences c'est-à-dire a tɛ bɛn quoi parce que détail décret bɛ détail la n'i ye détail ta ka na bila loi la i b'a kɛ cogoya jumɛn na donc an y'a fɔ n ko aw ye ka nin baara mun kɛ a man ɲi et o baara kelen nin ne yɛrɛ tun delila ka baara dɔ k'a kan contenu local kelen nin k'a ta k'a bila code minier kɔnɔna na parce que code minier problème ye mun ye u taara présentant na fɔlɔ u ko k'an b'a modifier de a ye fɛn mun fɔ tiɲɛ don olu ye modification de tun ɲinina u ko k'an b'a modifier mais baara ma ɲa k'u taara ka taa di mun ma yan nɔ ko ni Sénégalais y'u fara a kan donc Mazar y'u fara a kan baara ma ɲa parce que n'i bɛ sariya bon fɛn yɛlɛma si tu veux faire une modification
tu ne vas pas présenter, c'est-à-dire tu n'as fait présenter mon kachani corolien et qu'il faut qu'il y ait corolien toi non là. Ça le qu'on en a, mais Coro 2019, ça fait 208 articles. Maintenant, 209 articles. Donc maintenant, en le mot présentant, ça fait 233 articles. Après 233, on a tout sur 235 articles là. 235, oui. On a dit que ça, c'est pas possible. Donc, on a mis du baramouillé. Alors, il y a des manies qu'on a. Il y a des manies chara ko ju. Tu sais qu'il faut qu'on ait une modification de 2019. Parce que hakilnata tout terrain. Au terrain, hakilnata de coup à modifier. Mais barake tu vois manié au boulot. Finalement, il y a une modification ni au code couradi. Aka swama ka femme ka code croix, anu ka code barake. Oko ayi bo ayi fon ke aka blabla am klaka laje. U tara kata laje ko fe. U yaye ka foko code croix de do. Ko nintise ka ke code croix ni code croix te be. Yo code croix ta yo black refe. Donc yo code croix inta c'est ça. Maintenant dans tu décret contenu local ni pour que malien kase ka na pas sur mino tu décret u yo élément sina ko ke loi. Maintenant mumba konnana anya ta ka sege mumba konnana anya fo akelere ka obla UEMOA konnana parce qu'en mot de kono il y a ce qu'on appelle le code communautaire UEMOA en bébé bla fin kelen kono donc aye fin chama fois là on obi ñoron kon aye ojija ka boala ou ya boala sawo amado parce que code définitif nata o ma boala sawo antodo mais anya ka fo ani chama texte chama me ñoron soso et chama ba la fana o est détaillé il sait qu'à détailler quelle loi là donc là la wala la avec gela la c'est appliqué quoi c'est qu'à ben quoi c'est qu'à ben et puis on va faire qu'à la wala tu vois mon contenu local aye mon fo contrat be mo boulot les contrats autant convention la convention on appelle ça la loi entre les parties parce que ça rappelle mon attaque ça. Comme on le dit souvent, la loi n'a pas un effet rétroactif. Non, c'est pour l'avenir. Donc, on a fait un boulot. L'État a signé. On lui a signé. On a mis barake n'inchouala. Foni sa hakela. Il sait qu'on a laissé un kunche ka foko bombe sans fladima, mais sans durudima, mais kalorotima na, amena kana fallait. Au côté où ça ne peut pas aller. Il y a un problème. Tu fais ça pour l'avenir. On dit que en franco ni warebe mbebe swala. Ni nyala o la walia to société munube en exploitation. Avec galade. Et kata tinno kana kono fliquer bena kana dore ta begela. On dit que ou mal lame mais à la walia to ni problème sur là. Peut-être que on a c'est encore ta modification entre dollars kaye ka fo change na dans la pratique ni tsekabe. Donc, il y a une participation de 5% parce qu'il y a mais contenu local là, 5% pour dire malien pour les nationaux. Ah ouais, pour les nationaux. On veut savoir ça, mais là, il faut nous expliquer 5% pour les nationaux. Mais au 5% pour les nationaux, au tout monde on a un code de 2019 là, donc concurateur avec quoi nous connaissons c'est dedans c'est-à-dire qu'il faut qu'on continue localer innovation qu'il y a nanani kura non à tomber mais nous finissons bibina aux sociétés de recherche cadre na chamante malien taille nous n'y permis soro au beklatuni kata investisseur ou de nini déjà là c'était au lieu ka casser le kabarake donc autour de nini nous avons nini kuna kana barake maintenant déjà, on a 5% gardé. Donc, il y a 5% de Joma. Il va avoir niveau kata di nima. Déjà, ils ont les 5%. Tant que c'est ceux qui vont venir là, ils ont les 5%. Maintenant, il va faire qu'à Foko, société, Akoko, Morila, ou bien Lulo, Mukoto, Sadiola, il va faire qu'à 5% sur un. Il va bourse là. Il va à 5%. On peut mais il sait qu'il faut qu'il attaque ou traguer ou boulot. Ou tu sais qu'il y a action. Donc, problème de contenu local, a problème yodi. A problème il y a bon décret là qu'on a quelle loi. Maintenant, appliquer tout ça, on a quel barré parce que on a qu'à appliquer Jona. Oui, barré. Anya fouina, kafanga que et puis anya fouille to code kono. Ni fait to code kono quoi. O la wala ni ka no ka fo ka sama ka bo code kono ka black refe. Absolument.
donc u y'a labɔ k'a bila kɛrɛfɛ u hakilila ko de ka ɲi texte fila u hakilila ko de ka ɲi loi fila u ko ko yɛrɛ de ka ɲi mais a lawaleyatɔ ils vont avoir des problèmes. problème cogo jumɛn na. o problème fɔra o parce que e b'a fɛ ka lawaleya minnu na a tɛ se ka lawaleya olu la. société de tɛna sɔn. société tɛna sɔn i bɛ sɔn ma cogoya jumɛn na i ka convention b'i bolo État y'a signé nin kan ka kɛ tan e b'a fɔ ko na i kana dɔ fara a kan mais mun f'i ɲɛna olu ka o kɔnɔna na a bɛɛ t'a kɔnɔ même dans le code minier communautaire c'est clairement dit hali u ka o kura in kɔnɔ a sɛbɛnnen don k'a fɔ ko ni n y'a fɔ k'aw ka minnu sara impôt ni taxe ni redevance tantan aw ka minnu sara n'o banna fɛn wɛrɛ tɛ yen ka sara donc aucune autre taxe ou impôt de quelque nature que ce soit à quelque niveau que ce soit ne saurait à l'avenir être imposé à la société. Il y a signé, il y a signé. Il va imposer à la choix. D'accord. Mali drone taille il y a moins ta à pas bêta kono. Donc au fond du goût fond banque va pas konana. Donc moi va la jedi. Pas la jedi. Après qu'après donc ni un y fait fort comme on fait on te malien parce que non on va pas faire ne doni ke société minière konana. Mbora sam kaka baraka nyere. Bon, mais on comprend, il faut que Mali défend, donc on que Mali fait de quoi. Alors que on veut que société minière nous condamne pour que Mali can n'a pas solo. Tantala. Au fin sûrement y est 2012 là, coup d'état qui là, coup d'état qui est le président il est sorti. Il faut que beaucoup de mais surtout les sociétés minières. On montre une société minière ou qu'un représentant il y a un malien. Qu'à défend au niveau de nos sociétés, des sociétés qu'on fait maire, pour demander de l'aide par rapport donc au Mali. Okay, à tout ce cas, parce que Wafoko, rébellion B, insécurité B, ceci, cela, on a demandé de faire ça dans un cadre humanitaire. Milliard kele, wa kemeni wa bikon, donc millions bidrou de adje milliards flala. 1 milliard 950 millions. Anya réunion quand, anya di fasoma. D'accord. Je crois bien que comment faire c'est ça. Non. Et puis, il n'y a qu'à barake kanya. Nima barake kanya. Et bien, ça dit justification on dit. On nous théon. D'accord. Nima sa justification dit là. Puis il a démissionné. D'accord. Mao. Au comment qu'elle nous dit. Mais tant si ça voilà. C'est-à-dire ni rapport provisoire na tunjina. Kana mɔgɔw ka baara kɛ tilennenya la nkɔ tuguni min kɛra 2019 o de kɛra 2023 ni bɛɛ de tun farala ɲɔgɔn kan représentatif et inclusif participatif parce que i tɛ se ka baara kɛ ni compagnie minière industrielle ninnu tɛ o parce que olu de bɛ wari min ladon jama fasaw kun o de ka ca ni bɛɛ ta ye et puis État ka intérêt b'olu ka nafa b'olu de bolo barisa au moins 10% bɛ d'u ma État ta sira fɛ. mais jamana ka nafa bɛna kɛ jumɛn. non a ye min fɔ directive texte de loi fila de tɛmɛna. Il faut contenu local de 2019 code ordonnance qu'on a créé code coffre mais à samana ça créé loi et texte fla de temena il faut code hiérarchie de normes de b décret ni loi ni outé sera que fait quoi mais maintenant ça ambe sharia sumba ambe ton kulu fla de kono 600 Union économique et monétaire ouest africaine en CEDEAO Union économique et monétaire ouest africaine na forma 8 mois oui jamana chegi Afrique les bien enfin fait nous diallo be sefala CEDEAO et jamana tandroué nous mais Afrique les bien enfin fait nous et Union africaine ka tonkulu bay baloma faray donc avec forme ma ko directive communautaire au de domaine bella y compris les mines nere somena mina a sebeneme de nationalité malienne donc au directive communautaire ou soso parce que communauté coro libre circulation des personnes, des biens et des investissements. Et puis c'est quand il un libre établissement des professions libérales. Et puis c'est quand il y a entreprise dans le Sénégal, et puis c'est quand il y a le Nigeria. Il n'a faut Sénégalais va dans le Tchouamina, il va faut Nigérien va dans le comme nous c'est quand il y a là on fait. Donc al nikoko investisseur malien, il y a Joe, il y a un investisseur communautaire ou bien local. Parce que droit malien molo
an bɛ jɛkulu minnu kɔnɔ o de b'o olu fana bolo i n'a fɔ o b'anw fana bolo olu baara cogoya min na. Comme Djibi n'u bɛ se ka taa usine da. Mais bien sûr voilà. Mais et puis n'i y'a jateminɛ yɛrɛ expertise caman de b'an bolo mine ko la a kɛra géologue ye o a kɛra financier ye o n y'a ɲɛfɔ n ko maliyɛnw de ye an ka presque an ka mine ninnu bɛɛ découvert recherche ninnu on a de très grands spécialistes en mine il y en a qui sont des expatriés à l'étranger dugu wɛrɛw la y compris dans les pays les plus industrialisés donc o kɔrɔ ko expertise b'an bolo c'est à dire ne kɔni ɲɛna ni nin fɛn sugu ninnu sariya sugu ninnu bɛ taa bɛɛ de kan ka wele y compris l'expertise malienne qui se trouve ailleurs hali karisa aw hakilata ye mun ye nin ko in na donc bɛɛ k'i ta fɔ a la ensuite jamana ɲɛmaaw b'u ka ta la ni bɛɛ y'i fara ɲɔgɔn kan k'i ta o de ma sɔn o de ma 2019 ma sɔn o de ma 2023 n'a bɛ fɛ ka sariya ta a ye bɛɛ wele bɛɛ k'i ta fɔ a la ensuite ni bɛɛ y'i ta fɔ a la aw b'aw ka ta la aw de ye jamana ɲɛmaaw ye min ka d'a aw b'o de kɛ mais ni jamanadenw sera ka bɛn min kan k'o kɛ sariya ye o de lawaleyali bɛ nɔgɔya mais aw tɛ se k'o kɛ sans les miniers olu min bɛ baara ka kan jogo don n bɛ fɛ ka fɛn laban min fɔ o ye rétroactivité ye sariya kura in san 2022 ni président ɲɛma y'i bolo nɔ ni président y'i bolo don a la rétroactivité t'a la o minnu ye convention bɛ minnu bolo kaban a tɛ appliquer olu la fo olu ka convention ka expirer. Rétroactivité o kɔrɔ ye mun ye. non o kɔrɔ ko ni salon ne tun ye convention signé État fɛ ni sariya in lawaleyara ni semaine nata in na sariya kura in tɛ boli ne kan o ne ye min sɛbɛn ne ye min bolo nɔ kɛ min na salon o de bɛ batu donc o b'a to n'a a ko gɛlɛyara kojugu anw ye 4nan ye sanu bɔ la Burkina ye 5nan ye Laginɛ ye 6nan ye anw bɛɛ bɛ CEDEAO kɔnɔ Ghana ye fɔlɔ ye mais n'anw y'anw ta gɛlɛya yan ou bien n'an ye fiɲɛ don a la jɔn bɛ na yan k'a sɔrɔ a nɔgɔyalen bɛ an kɛrɛfɛ duguw la mɔgɔw hakili ma t'o la o kɔrɔ ye ko n'a ma non mɔgɔ kura tɛ na o non n'a ma ɲɛ dɔrɔn o kɔrɔ ye ko an bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ kɛ o bɛ et puis ni minnu bolona bilala kɔrɔlen ninnu na n'olu ta banna u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ donc vraiment a kan ka lajɛ ji ɲɛma jɔlen la vitesse ko tɛ fɛn ko tɛ baara ni baara bɛ kɛ a kan ka kɛ ka ɲa de voilà. Bakar ne hakili la k'a fɔ nin su in na caman bɛnna caman faamuyara expert géologue Djibi ale bɛ yan mun ye juriste consultant minier Mamadou Meta mun ye le grand économiste o bɛ yan donc n hakili la k'a fɔ Djibi an bɛna e fan fɛ waati mun dira ma a tɔ ma jan tuguni qu'est-ce que Djibi i yɛrɛ y'a ko kuma ko kuncɛla quoi i y'a fɔ ma i yɛrɛ fɛ i b'a fɔ mun yɛrɛ don kafin sa pour que bɛɛ ka se ka bɛn a ko la. Anw y'o demandé a mɛnna an ka association a peut vraiment donner au président ani Fermali an y'a ɲini il faut des états généraux du secteur minier depuis Mali indépendance ta il y a jamais eu des états généraux du secteur minier maaw y'a fɔ cogo min na ka tous les acteurs u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Quelles sont les difficultés, que ce soit les miniers, que ce soit les orpailleurs, que ce soit tout le secteur, que les gens viennent dire. Il y a une solution. On dit que celui qui a la bonne information ne se trompe jamais. Ouais. C'est là où tu peux avoir la bonne information. Parce que on a toujours demandé, il faut des états généraux du secteur minier. Ça c'est un. De deux, et code minier nous flâner. Au fait, c'est qu'à faut diviser pour mieux rien. Au bout de que France Jamana n'a. Burkina Faso, Guinée Tabe, Nintabe. Code attractif c'est quoi? C'est que Ebika Jamana n'a pas la blaouédi. Tu vois, il faut des mots. Code attractif. Bon maintenant, n'a pas fait un code yanama sur un bel gelé. Il faut que un bec à code ou clé. Le code minier du Mali, il boit Mali et la Guinée, c'est la même chose. Il boit la Côte d'Ivoire, mais Guinée va attaquer à part, Mali va attaquer à part. Mais les investisseurs venant à la Djade, c'est comme Mohamed Metasoula. Avec Yala Mohamed Dagade avec Sanikaïne. Bon, plus État Dakano, peut-être solution est bébolo. Et t'as sur Noala, et t'as sur Gelala. Bon maintenant, pour que le code nous mette en affaire, il faut un code minier de l'Afrique de l'Ouest. Voilà, où il y a un maltala, un peu de code ou éclairé. Voilà, avec un mille fois 600, ni kerata, ça, c'est ça la meilleure solution. Mais pourtant, tu as dit, il faut les états généraux. Oui, mais il faudra que c'est un coach en 2017. Allez au Kéo.
bon dɔw kɛra mais anw ma bɔ tiɲɛ na an ma bɔ a kalama. non soma la a kun ma bɔ fɔlɔ. non c'était pas intéressé parce que ni anw yɛrɛ y'a intéressé faire Mali APVRM ainsi de suite parce qu'il y avait un grand vide dans ce secteur là acteurs tun ye chambre des mines État. Bon, alors, en dame, relation, on a mandat depuis 2016. Donc, on a demandé que, au lieu de Doumbe, Djamana, le secteur, nous, nous, c'est comme au lieu d'arbitrer. Parce que Djamana, c'est une société minière qui a la chambre de mines. La chambre de mines, c'est quand on nous défend. Oui. Chambre de mines, c'est le défenseur des miniers. C'est l'arbitre. Voilà, l'arbitre. Bon, maintenant, miniers ont fanatisé que Djamana Namara, au lieu de Sigléana. Ou bien c'est comme c'est l'arbitre du jeu. Ah non, ma faut Namara. Mais Namara to boulade. Namara to boulade. OK, d'accord. C'est-à-dire audit minier au de Irak font Namara to de Kachola na anymankela. O de tebe o chamama. D'accord. Donc maintenant au Namara mina sera ko détecter ko dakeneka. Donc maintenant c'est pour la auditi kokuma mandui parce que mal la auditi fla de béa. Vérificateur de par rapport au tal, combien de mines n'ont pas payé les impôts. Nous voulons y tuer par rapport au ladje. Mais Djamana avec un boulot d'arrêt, car auditi c'est la première fois qu'à Warbo Kesukon. Mais les deux audits là, c'est payé par les étrangers. Aux impartialité, quand tu prends le bureau du vérificateur, c'est pour les Canadiens. Mais il y a combien de sociétés minières qui appartiennent aux Canadiens? Ça ne doit pas se faire. Il ne devrait pas auditer les mines canadiennes parce qu'il y a l'impartialité. Donc, Nina, Djamana de War Bois Rekuna, qu'a audité, qu'a résultat blacana. Moi, oui, il faut, tiens. Mais Flom, il m'a semblé que je suis là, je suis ni erreur qu'il y a une façon de corriger les erreurs. De la clé. La clé, il faut avoir une recommandation. Est-ce qu'il ne serait pas possible, peut-être, de sursoir à ce projet et de le faire redescendre encore, discussion au Kakaka, amendement au Kakaka, Alsa, Koulibaly, j'ai assisté avec lui dans la salle. Allez, contribution, il a beaucoup contribué. Il y a mis main à bas, et puis amener un argument. Parce que la expertise n'a donné à Bala. Effectivement, moi je suis d'accord avec lui. Il faut faire qu'on demande on prend note. Après, on va vous revenir. Mais ils ne sont pas venus nous donner le résultat final. On va saluer draguer interdiction. On prend note. On rebelle la mina. Mais on peut se critiquer mina parce qu'on est à la yini. Mais on a critiqué. Parce qu'on est à la yini. Je suis d'accord avec moi, je suis d'accord avec lui. Bon, maintenant, peut-être, n'a commencé à faire là, parce que tu n'as fié au baron. Alors que tu as fié au baron. Modification, donc, il est fait 6 ans. What a pas la carte à fouiller qu'à faire la carte de flot. Même ton gardien à ton acte et flot. Le fait que, bon, tu vas go ce soir là, débat d'ailleurs. C'est-à-dire, à cas, mon voulé, nous, mais c'est qu'il y a foi et un problème. Grand frère Mao a beaucoup d'expérience dans ce secteur minier. À Baraka, on a créé un conseil spécial. Avec fin de mais donc, c'est que si moi j'ai bien compris, c'est que vraiment là, allez, comment de fois, moi, j'ai fait une glace au niveau du ministère même là. C'est qu'eux, ils n'ont pas été vraiment. Non, parce qu'on a remarqué fin fois. Allez, nous, on demande que 20% gratuit au Kadi Djamanama. Nous, au nom de Fermali. Encore 20% a dit Djamanama. 10%. Mais on est à Dougolo. C'est notre droit. En Guinée, c'est 15%. Bon, maintenant, celui qui veut viser loin là, il faut viser. Si tu vises le maximum, au moins là, tu es 15% gratuitement. Là, on veut 20%. Nous, on peut dire bon, 20% gratuitement. On aurait 20% dans ça. Ça revient à 35%. Mais on aura 10% gratuit là, on a 10% gratuit là. Moi, je pense qu'on se lame à Matoroma. Donc maintenant, moi, je me joins à Mao à dire que vraiment, au cas sur soi fort, au cas la segui. Parce que ni manye barake, baranyumani. Baramina, Jamana ba na fasoro, Jamana de umba na fasoro. Mais en y en a un euro d'oko, oui, ça nous me voit ce qui d'aminona.
sigida ninnu b'u plaît kosɛbɛ. D'accord, je pense que on aura l'occasion de tout expliquer. Mala y'a fama. Donc il faut dire. Ok, donc maintenant olu bɛ se ka nafa sɔrɔ sanu bɔli la cogo min na. Par exemple n'i ye Keɲeba lajɛ min naani ɲɔgɔnna bɛ activité la ye sira tɛ yen ji tɛ yen courant tɛ yen ainsi de suite c'est pas normal. Bon maintenant kɔdi kura in na relecture de don parce que ne ko n ko anw ka laɲini tun ye kɔdi kura de tun ka dilan kɔrɔlen an k'o bila poubelle kɔnɔ. Mais comme sisan. Mais maintenant c'est comme e taara mobili man ɲi e taara peinture kura k'a la ka kɛ i n'a fɔ mobili kura b'i bolo mais alors que moteur man ɲi. Voilà. Bon en réalité mobili kura. Donc c'est à dire que voilà. Donc an kɔni yɔrɔ min na nous on est content parce que anw de y'an ɲini dans les assises an y'an ɲini audit fana recommandation nana n'a ye bon maintenant ala nana kɛ ni filiw b'a kɔnɔ comme n y'a fɔ cogo min na an bɛ fɛɛrɛ de kɛ o fili ninnu bɛ se ka rectifier cogo min na pour que vraiment kɔdi fana a kana kɛ sababu ye an ka fana ka dunanw laboli. D'accord. Parce que partenariat gagnant-gagnant. Souvent, ni mɔgɔw y'an kumatɔ la k'u kɔnɔ k'an bɛ société minière contre la. Peut-être que Koulibaly il peut penser comme ça, mais nous anw ka laɲini ye dunanw kana baara kɛ mais a ka kɛ jɛlenya ni bɛɛ k'i ta sɔrɔ min kɔnɔ partenariat gagnant-gagnant win-win. Mais il ne faut pas que e k'i sigi k'i tɛgɛ croiser, c'est-à-dire kalo san mana se impôt dɛ taxe dɛ l'État peut se impôt ni taxe nu an b'a wari jɛni ka ɲimi de don. Investissement faut t'a kɔnɔ. D'accord. Ça, on devrait créer des centres de formation professionnelle, de créer des écoles de mines qui vont encore vraiment. On avait besoin de beaucoup de choses dans l'investissement, mais malheureusement il y a un tas d'impôts ni taxes et puis on se lave les mains. Ok. Il faut que ça change. D'accord. Voilà. Sinon donc la question de poser, qu'on est qu'à poser dialogue kuna, kaira ka fo ko bon ko tout le temps, ko ba ko tu abu nananga sanu tata katana. Il y a forme ça ko bon lui avec un don. Est-ce que en ce cas usine de gland en malaka 100%? Oui, ça c'est bien posé. OID nana à Sorem, Société nationale pour la recherche minière. Donc c'est possible. Hein? C'est bien possible. Okay. Mais maintenant c'est la vision politique qui a manqué. D'accord. C'est la vision politique qui a manqué, c'est-à-dire il faut que l'État arrive à concurrencer même à 10%, 20%, il faut. Créer une agence nationale de la gestion du patrimoine minier. Investissement de Kessissa. Donc maintenant, on met sur la salle, on a fait. On peut investir dans les infrastructures, dans les trucs. Et puis, on a fait bien. Voilà. D'abord, M. Koulibaly, si ça amène à Pouma Dema, voilà, donc, il fait 600. Comme dit à fois, Pouma Kounché. D'accord. Merci. Donc, moi, ici, peut-être, Rodon la clé, la fermeture de Sadio là. Sadio là, il y a là de tout, la mine de Yat, mais Sadio là, Sadio là, Bora, société d'Obolo, nous, Anglo-Gol, ni Ayam-Golier, Katadi, société vraiment, nous, Aliet Golier. Au lieu de continuer, Sadio là ne s'est jamais arrêté. Mais quand tu remercies tous les travailleurs, on m'a remercié. On m'a remercié. Sadio là, non, donc j'ai été directeur country manager Anglo-Gol pour Sadio là Yatela. Ou Bedam Nananyana. Donc, Mbadon. Jusque maintenant, je suis les activités minières parce que je suis dedans. Donc, la réalité, c'est que Yatela de remercier Yatela de Datoura. Mais ça, je l'ai mal Datoura. Mais il se peut qu'à un moment donné, on ait besoin d'o, c'est-à-dire activité dont fait Mada. Donc, on nous c'est Kabla. Mais société depuis Sadjoula Damna 96, où il y a eu 96, donc, mais à Féril Damna mars 97, il faut qu'on Bima, ou sans nous boire, ou sans nous faire là. Bébé, sans problème. Il y a là des jours. Donc, on tient fait pour qu'à casser aux familles. Maintenant, sous-traitant, on fait sous-traitant, on y a du mal. À sous-traitant, une famille. Sous-traitant, encore, maman ka bara, avec de exploitation, sans nous bara konana. Parce que ni nana seulement qui vient à faire prestation qui était sous-traitant. Ni vient à faire 10, c'est-à-dire qu'à faire les sociétés étaient sous-traitants. On dit que les activités d'un sous-traitant, ça rentre dans l'activité principale de la mine. Sous-traitant est soit avec activité, il peut borobo. Donc, soit il peut transporter, nous minéraux, sans nous mouna, soit il va traiter, il va usiner. Niveau ça va il y a sous-traitant et exploitation. Mais nous avons fait un habit,
ka tila ka taa lajɛ et puis a ka segin a ka n'a ɲɛfɔ an na société tan ni ko fɛn fɛn bɛ yan o sous-traitant ne ma da la ni étranger b'u la dɛ a bɛɛ maliyɛn a bɛɛ maliyɛn société maliyɛn a bɛɛ maliyɛn et n bɛ société dɔw yɛrɛ dɔn u ye mɔgɔ dɔw ta o de y'a fɔ n na ka t'u former fo Afrique du Sud ka segin ka na olu ye sous-traitant baw ye bi k'u ta k'u former mɔgɔ ma f'u yɛrɛ olu de y'a tigi ta k'a taa former en gestion d'entreprise ka na n'a ye bi ale ye sous-traitant o société kelen in na donc o nafa bɛ s'olu ma parce que maliyɛnw de ta don donc maintenant k'a fɔ ko an bɛ a fɔ minnu tɛ qualification tɛ minnu na sans qualification les manœuvres k'olu bɛ kɛ étranger o ma deli ka kɛ étranger a bɛɛ maliyɛn tuma dɔ la u bɛ abus de langage kɛ k'a fɔ u bɛ tini ta mais a si ma deli ka kɛ fɛn ye c'est-à-dire tu peux pas avoir un manœuvre tu sais que na manœuvre o tɛ sɔrɔ yɛrɛ c'est très important an bɛ ka nin fɛn mun kɛ parce que mɔgɔ caman b'a fɔ o ye manœuvre bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko min kan minnu bɛ yen nɔ les villages environnants olu de bɛ emploi non qualifié kɛ et souvent même jusqu'à 80% o bɛ sariya fɛn yɛrɛ sɔsɔ mun ye code du travail ye parce que tous les travailleurs sont égaux devant l'emploi hali de bɔ Gawo quoi n'i ye manœuvrier i tɛna ka se ka taa Keɲeba mais n'i nana b'a fɔ ko ayi k'an bɛ Keɲebakaw de ta u b'o sɔsɔ parce que bɛɛ ye kelen ye an bɛɛ ye kelen ye ni qualification b'ale la qualification bɛ ne la en ce moment on va en compétition na ni mun ta ka ɲi o b'o ta mais n'a tanna o tɛna k'a lajɛ u b'a ta cogoya mun na o ye fɛn ye ça aussi c'est très important maliyɛnw kɛra directeur ye des Maliens qui ont été formés par ces sociétés minières sont aujourd'hui directeurs ici. Directeur général de mines au Mali et ailleurs. Ils croient tout. Au lieu de on doit nous former Yanono. Kata katou former Johannesburg. Donc au lieu de Nana, il va y avoir des directeurs de la métallurgie, de la géologie, directeur général ou Tarakata formé. Donc on m'a attaqué au contenu local Kasigi Kono pour que la société soit OK. Donc, en RE, on est à Damna, 95. Moi, j'étais un agent administratif, mais j'ai terminé comme directeur général. Donc, nous, il faut que Malien autour de la Kalan. C'est là. Bon, maintenant, auditini. On a tout une fois quand on bête, mais auditini, parce que comment faire auditini Molia Kodi? Parce que auditini, auditini, il y a un rapport provisoire dit présentable mais à tout moment un rapport provisoire là parce que nous ne pas quelqu'un fois monsieur le président ça c'est un rapport provisoire on attend le rapport définitif ou tarakata dit présentement où les sociétés vont contrôler aluma iraoula parce qu'il nous dit que c'est pas bon il sait qu'aucun il est à la taille là car ça ni nous sur le bon au lieu qu'il est oui au lieu qu'il est oui mamana amaye où il manque au coco restitution où il fait présenter que bon donc ni point à te faire donc kokota au bon le coco bon a une définition donc aya bedama anga se ka baraka ka anga jabi di oma o ma se ka soro o sur la faux coffre après au coco ambe clé de modo donc aka jabi di oma mais nous au kelen qu'on a travaillé à monter conseil des ministres là les décisions monter au coco parce que ton kando les droits compromis les droits éludés Okoroko itunga ka munsra ni masra koko recouvrement damna oditi bana kamini wakati jumana fona se bima oduma recouvrement damna itse ka recouvrement ke o bon donc fait mon don problème bala maintenant ne ka conclusion ni muni en réalité obi adressé façon là l'état n'a pas une vision par rapport à l'industrie minière. C'est très important. L'État doit avoir une vision. Ça dit que il n'y a qu'à faire bibina, ande yamno, sans biburu, il n'y a qu'à orojuma. Jamana qui a développé trois jumana, minko ta fanfla, te minko ta ndronde, au kera minyo, au kera agriculture, au kera fond fait, sans bidru katase sans kemema. Oui, vision. Ni vision tracée kabla, qu'à faire ni de kna kake. Gouvernement Bena, c'est le gouvernement de mission, même si un mandat de 5 ans, mission de Kouboulou. Donc, s'il y a la mission,
san duuru kɔnɔna na baara mun kan ka kɛ i b'o baara kɛ o de y'a kɛ jamana tɔw b'a fɔ ko président fana gauche do droite do mais c'est la même chose parce que ils ont une vision o kan ka se yɔrɔ mun na o b'a dɔn o kan ka se san 50 o kan ka se yɔrɔ mun na san 100 o kan ka se yɔrɔ mun na mais mission mun na e bɛ na i b'i ka mission kɛ maintenant o mission kɛtɔ la o b'a fɔ ko tu as des objectifs à atteindre dans le cadre de ta mission tu fais ce qu'on appelle un plan stratégique il y a une stratégie c'est-à-dire qu'il y a ka taa taabolo mun na ani bolu waloya avec des plans d'action jamana be maratinde o te Mali la Mali kna ko de yini intellectuellement Mali la kna ko de yini dans tous les secteurs il a parlé des états généraux ça mais une vision si cela arrive à dégager une vision minière pour le Mali amse katanye amse ka ko ka anyere sans but durante nous comment fort en est sans bis jusqu'à présent nous n'entara na be 5 ans be fait sans fla sans nani sans droit fond mais c'est parce que c'est vision tana ka se ro mo tana d'accord bon donc oui va faire ça comment puncher bon Coulibaly mi fo vision ko la africain jamana nyama farala ñongo kan Union africaine sera fait ka vision ka jatemine ke jugujukoro fɛnw Afrique bɛ se ka nafa sɔrɔ cogoya min na a bɛ fɔ a ma ko vision minière africaine vision minière dɔ bɛ yen dɛ dɔ baara dɔ kɛra 2017-2018 je crois 100 ans kan ministère des mines fɛ mais a baara in dɔɔnin tɛ kosɛbɛ a kan ka lakuraya tuguni parce que n'i ye 4e producteur africain n'i bɛ se ka yɛlɛ halisa dɔ bɛ se ka fara a kan halisa ne yɛrɛ kɔni ɲɛna pour qu'an ka se ka tɛmɛ sabanan na n'o ye Soudan ye sisan parce que an tun bɛ saba la Soudan de y'an kun ka na 4 na baara dɔw bɛ se ka lawaleya pour que dɔ bɛ se ka fara jugujukɔrɔfɛnw sɔrɔli kan cogoya min na ani a labɔli kan ani a nafa bɛ se ka se jamana ma ani jamanadenw ma cogoya min na ne ɲɛna kɔni furancɛ fanga o de ye yɛlɛma tuma ye nin de ye waati ye barisa transition ye bɛɛ de ta ye ka se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan bɛɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ mɔgɔ da bɛ se ka don dugu jukɔrɔ kow la pour que an ka se ka code minier dɔ ta min b'a to an bɛ trajectoire placé transition trajectoire kan pour que k'a yira k'a fɔ ko dugu jukɔrɔ fɛn in a bɛna maliyɛnw de nafa volonté politique ne yɛrɛ ɲɛ b'a la parce que ŋaniya bɛ président na ŋaniya b'a ka gouvernement na mais a taabolo de tɛ ka ɲa mais a bɛ se ka lakile fili minnu don a filiw bɛ se ka kɛ mais min don a bɛ se ka lakile mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ se ka dɛmɛ kɛ o sira ta u b'o dɔn ni minnu bɛ sanu bɔ k'olu ani géologues ni fɛnw u ka mɔgɔw ɲini surtout que ministre kura de bɛ yen sisan barisa gɛlɛya dɔw tun donnen don a la ministre des mines kura dɔw de bila nana sisan n hakili la maa faamuyalen don wa mɔgɔ min don a bɛ lamɛnni kɛ fana je pense que a kan ka mɔgɔw wele u ka sigi ka kuma an k'a lajɛ nin fɛn ninnu bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na walasa mais faamaw de b'a décider dɛ jamanadenw kɔni b'u hakilila ta fɔ mais olu de b'u ka ta la k'a kɛ sariya ye mais a bɛ fɔ de ma ko code consensuel n'o kɛra baara bɛ se ka nɔgɔya bɛɛ bolo a bɛ nɔgɔya baarakɛlaw bolo a bɛ nɔgɔya nafa bɛ se ka sɔrɔ a la ne états généraux in ne tun y'a fɔ kabini aussi kɛra ni rapport provisoire taara di président ma ne ko nin tɛ baara kɛcogo ye rapport provisoire nɔti bɛ se ka kɛ yala ka yira président na bon nin de yera fɔlɔ mais an m'an jɔ ni baara kun cɛra tuma min na baara bɛ na d'i ma baara bannen o la décision politique bɛ ta kow bɛ kɛ cogoya min na donc o baara bɛ se ka kɛ halisa mais sisan n y'a fɔ cogoya min na sanu n'a bɔra o y'a bannen mais sanu ye fɛn nafamaba de ye a nafamaba don sanu in an ka fɛɛrɛ kɛ producteurs artisanaux minnu bɛ damadaw la olu bɛ se ka dɛmɛ cogoya min na sanu u ka sanu bɛ se ka san gouvernement fɛ cogoya min na sanu in ka to Mali la a bɛ se ka yɛlɛma Mali la cogoya min na parce que sanu in a sɔngɔ de bɛ yɛlɛ n'i bɛ sanni feere la tɔnɔ bɛ fɛn min na i tɛ girin k'o feere ten o surtout n'i b'a dɔn k'a sɔngɔ bɛ na yɛlɛ nkɔ tuguni i b'a dɔn fɛn min tɔnɔ bɛ na yɛlɛ sini ni sinikɛnɛ e ko k'e b'o feere de pour que i ka musakaninw kɛ a tɛ kɛ ten o vision in ka dɔn san 20 kɔnɔ sanu in bɛna nafa jumɛn lase Mali ma malidenw bɛ se ka na mun kɛ sanuko la ani société nationale parce que petite mine fitininw bɛ yen
clancé taw be yan ni kuma baw be am na ko te min ban nu na mais ka lajɛ dɛmɛ bɛ se ka kɛ cogoya min na expertise min bɛ Mali la ani baara minnu bɛ se ka kɛ maliyɛnw bɛ se ka yɛrɛ ka impliquer min ko in na cogoya min na mais Djibi ye min fɔ société de participation ye c'est très important mais ne bɛ fɛ ka min yɛrɛ fɔ n'o ka gɛlɛn n'a bɛɛ o ye fond minier o ye o ka débat dɔ de ye k'a bila sen kan parce que u ye min fɔ ne jɛnnen tɛ n'o ye k'a fɔ ko ka chiffre d'affaires trimestriel jɔyɔrɔ dɔ ta sɔrɔ dɔ partie dɔ ta ko di fonds de développement local ma a baara ka gɛlɛn wari in ka ca jamana u ka programme de développement PDSEC ninnu bɛ yen minnu bɛ jamana zone locale ninnu plan de développement locaux ninnu olu bɛ se ka latimɛ cogoya min na donc o baaraw bɛ se ka kɛ mais il faut que fonds minier local national in production bɛ kɛ yɔrɔ min na plan dɔ ka kɛ maire ka plan dɔ kɛ wari a baara bɛ jamana de b'a baara kɛ ou bien jamana bɛ contracteur ɲini a baara bɛ kɛ et puis a bɛ suivi bɛ kɛ parce que suivi de fana b'an jɛ fɛn caman na fɛnw bɛ fɔ mais bon suivi t'a la bon n'o kɛra wari tɔ in o de kɔni bɛ bila wagane ba in kɔnɔ o bɛ jamanadenw bɛɛ nafa. Boubacar, vraiment Bichouna, on me dit un mot il a l'air voilà rapidement une minute, c'est-à-dire le raffinage de la production au Mali. Oui, bon, tout ça là. Au Kenya. Non, tout ça là. Dans les droits marais. Voilà, ça là, on a plus de minier en contenu local. Il y a vraiment, si ça a tort, comment tu vois, on va essayer qu'à Nano, il n'y a pas de problème. D'abord, Boubacar, vraiment, on me dit un mot fort. Bichouna. Il y a une transition vraiment comme Djibi a fait et puis l'autre donc il n'a qu'à essayer de revoir il y a vraiment Alni pour Migo Minga au cas revoir Kassigako pour essayer qu'à Jatimine Ketouni je pense que ça va arranger voilà Bega Kekola Bebena Afam donc on est président Ganga Keshini à Kassigako il y a vraiment et je pense que ça va aller donc vraiment Djibril Diallo expert géologue allez le comment emboulé ambi foki walmado Mamadou Koulibaly mouye consultant minier juriste merci beaucoup monsieur Moulbo Mao Makalou expert économiste vraiment merci beaucoup initié donc Boubacar donc folim bibolo amba akunche wagati koni janfara ambe be foka bela jele wala nyimano mo ko sokole bana do watina Mali kono ani Mali ko amu be fo wala nyimano no bora dro amita bangonna mouye andeme ka baran wa boro direction comme général mouye Ousmane Sougouré monsieur le directeur ambi fo a kéré Kaka Baranwa Aboulé, la direction commerciale, les ressources humaines, le caissier et le comptable. Sangaré, Djara, Ani Tinema, Traoré, Ani Doni, Sidibé, puis Kateme Soumala, Ani Osamakeka, Ambou Bela Djanofo, Namboramena Mourwabouya, Mourwabou, Bouya Koulibaly, responsable technique. Et réalisation. Ka sonda maka image gla nyangayeli kala kala indanani farso were bila to na ka gla kanye Mohamed Keita Mo nye de fo tekele mutra ka kalanke turisi jamana na ay mo kala andana no de chirufulala vraiment Mohamed abi fo albi alaki ma angoro Mohamed Kerefei mu GMT Moussa Traoré amba ale fana fo Adama S Koulibaly kale fo ani Abou officiel nambola de amta régie là Saga Koulibaly chapé ambi fo ko sebe ko che Jara ani Abouaka Traoré NB ani Didi Bokoum amba totibulo chauffeur Lamine Traoré Seydou Diallo ani Youssouf Diallo ambo foko wala nyumando anya fongo ube dabe ko fe wo be soli ga wuli benye fene onu foli ga gardien ambe foli bla Chekurama ani Moussa Diara donc olu fene fo ani garde national ma olu fene be chika garder no sangane wati belajeli asa sempara amba ale fo muye amnata sempara Côte d'Ivoire jamana kono go Aïdara Kalifana fo Nasri Fi Kouyaté ki fo Madame Touré Djanaba Konaté ki fana fo Pabena Sumunu Kalifana fo no bore amta Tungara Bafulabe amba fo docteur Tungara amba ale fana fo no temana ka boy Abdul Karim Bagaygo Baga police Zegwa Kalifana fo Mori Traoré Mamadou Mori Mare Kalifana fo no temana ka boy Mami Traoré ka fo Andra ka kuncheni joy Ousmane Chérif Madan Aïdara Yabani Karamogo platoon kan ambe do kiye ba don iba sui il ne ka demela ba mananga na gomu
ko yɛrɛ yira mana tɛmɛ san 3 kan o tɔ ye dakan ye o fana ye tiɲɛ ye donc karamɔgɔ ni an b'o don o don an bɛ segin k'i fo vraiment hali bi ala ka i mankɔrɔ i ni ka famille et puis an kana ɲinɛ ansardine tɔnden fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ a bɛɛ lajɛlen fo donc vraiment ni ala man ka jɔn jira n na dimanche wɛrɛ an bɛna invité wɛlɛwɛlɛ k'o na kɛ na vraiment mes 3 invités vraiment merci beaucoup ani ci kosɛbɛ an nana kunnafoniba dɔ di vraiment an kun tɛ mun kalama mun ye sanuko ye a kuma kun cayara dɛ mais bi vraiment an b'a dɔn ko experts lu nana o y'a walawala mais an bɛ mun k'a conclure monsieur le président i yɛrɛ k'a lajɛ vraiment sigi a kɔ ani fɛn tɛ mɔgɔw vraiment k'a sigi a kɔ vraiment pouvoir a bɛ se ka ɲɛ cogo min na donc vraiment a k'an bɛn merci beaucoup. Merci. C'était bien dirigé. On va prendre